kolo ka sama ka bɔ ɲɔgɔn na ko a kɛra siɲɛ 3 de scientifique ka fɔ la. 300 millions d'années, 240 millions d'années. Ou ni ɲɔgɔn cɛ wa ou bien non, 300 millions d'années après 240 après 1 million d'années. 300 plus 240 plus 1 million, ça fait combien en tout? 300, 240, ça fait 540 plus 1 million, ça fait 541 millions d'années. Paye. Niye jateminalaw ka foye antu ngalon tiga yere anyere fanate ucien tiga kada ka doniya do de don afana be ta tayoro do de la fonni anye minye nu ye femin fonna o ngalon jeyale me anga gafe kona ma ko olu kota nga korona kota onga nu ye femin fo anga donima aye nanga kuni korona ya ngalon tiga alhamdulillah to o chogo ina kada ka gafe do fana jigina oka naam. وألقت ما فيها وتخلت أقول تقول بسمب كرونغ باقونو وتخلت أبي لانغولونيا كاتاسا يسولا كان نفلو ما فمن باقونو أبا بلا جلم ساريكا باقونو وتخلت أبي لانغولونيا وأذنت لربها أقول تقول فنا أفنا بكلو أتيجي نعم فنا يواجب تقول كane نعم كلو على بافرسي. نعم. يا أيها الإنسان إنك كادح. الله سبحانه وتعالى أدم الدين ولا ما كلم به. أكو أدم الدين كادو كفو إبي بحر دلا دوما كلوكا. إننا نكون دبلا. إبي كلام ديك. ثم دولا إننا لما هرس رفه. ولا إلا لما تورس رفه غايب بارا فمو فنا إنك كادح بمعنى إبي بارا فمو فنا كاكي إلى ربك كتر إمارما كدحا أمانك بارا سكوه فملاقي إني بارا إمانيوكم منيوكنا سيرا شتال إكلن يا كيون يا كدبيلاو يا كنكاون أكرا كمكاني كيا فو أكرا حكيلن جوغي كيا تاو akera tabadabali du fere juge ki atike anyumana juguma famulaqihi ina be nyogon ya dondo la siratal. Naam. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi ako don togola na ala ya latiga mamin ka gafe ka dima kan ikini fe, ça c'est un bon signe kamini gafe dioro obi dini tamashen muye o tamashen nyumamba la tamashen jugubala koni minga gafe dirama ni kinimbolo nimbe kinimbolo ganga ya abe o kanundo anna kadaka kira yere sallallahu alaihi wasallam kinimbolo ganga ya de kungadi ai abe fengo fenge here barala maki ni kinimbolo de otuma femu ni nyigin toko ni no toko ye okuma namambolo be conserver o kama o fana jogo nyumanye anga kuna kono namambolo akanga kinimbolo deme nga bara sanumawla amanga nga lammo namambolo ma kuma ambe ba do ale be bara minki la bamanon ko imana dai kan namambolo la de ni ba no imana dala mamla be sonka adu da kono ka anno kuma koroma de do wala kana yu'jibu an-nabi sallallahu alayhi wa sallam at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi kinimbolo gange ya de ngadi kirai na be finindo na be finin yani na be finindo na be do misir kono na be dumuninke na be mogofo watibe abenu barani beke ni kinimbolo yi kuma bara nolum ina fo nufie ina fo daji boli ina fo yere samia oluna nyogona no be conserver na mambole halni latike batte sebeni corona kinimbolo de foal wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu biyaminika wala takhutuhu biyaminika wala kinimbolo gange ya de kanyi ni na mambolo gange ya wala nimma mi ga gafe dira kiniya fanfe ça c'est un bon signe. Naam. Fasawfa yuhasabu hisaban yasira akus okole soni ebina koloshi ite temetene ibe koloshi nga ika koloshi libe nogoya ala ka nga koloshi li nogoya ni na formalité c'est une obligation
Obligatoirement, il y a une formalité à la frontière. Mais il y en a qui passent tout simplement parce qu'ils sont au gros complet. Vrai ou faux? Nous m'avons dit que anga ni aéroport là et que ebe anno déjà et que séjour d'affaire du coup problème tiko il m'a tani problème il m'a ni problème ni akachala ala fait et que aywa formalité ben noya la porte ka fait bet bandora ki kassa ki sama ka do dans tekede toujours il y a toujours une formalité. Et là nous m'avons la fait de la kinimolo là fasawfa yuhasab ki be koloshi ya koloshi de walakin hisaban yasira koloshi noma ala kanga koloshi noya naam koloshi be ko mena ni mo mi ra koloshi kamini sisan atena sini koloshi noya tan sa wala la naam wa yanqalibu ila ahlihi masrura alati la mo be yele makatra kadunge uma atelu akoleu anisodale أنت من على كنيون تمني أبغى أمقرأ كتابية نكا كففلة ولا من بلتين نكا ريزلتا فلة les résultats de l'examen أين أنقال لجنة فلة وبصر دجال الحمد لله عليه ربع قلنا donc avant ينقلب إلى أهله مسرورا أبغى لما كتركت من قوم أنيس جالي نمشي وأما من أوتي كتابه وراء ظهره أكونغا nimma me ala kan kisi ni ga gafe dira ni kofela de o dum be chodi abidi na mambolo de la na mambolo de même ne ka ke ka kono soko ka boka ta di makofe ala kan kiso fanama ça aussi c'est un mauvais signe naam فسوف يدعو ثبورا akosani etri de wele dake halakili e ka tulekan e ka malma to ko kanfo abe ne tachena ane makosara ndu foranye de ni foranye ni ka ngar daranye فسوف يدعو ثبورا ألا بفعلوا لما لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا ودعوا ثبورا كثيرا كان فتني كان هلك لي فتني فور هلك لي شامن دي فور دانته الله نعم ويصلى سعيرا ألا تيجي لما هو بدو سعير تسمعون على كان كذي سعير ما إنه كان في أهله مسرورا كذاك ألا تيجي لما هو مجيء سيجي سكونه أكبر سكوت كه أكبر كلا كان مسرورا نسوجا من كودو نسوجا لبولين نوت نسوجا تباشيو غدانتن نسوجا من على كمودو كونو أما على كسيسري أكان نسوجا كونو wala kumba ka jien sigi sola aba sako bela baraji sitanye femin ya haramu ya ale bolo ye atese ka minke na koni desara minna o de haram ya ale no ta se ka fenge aboke kana fi anote ni sojate bashi ga dante ni soja mina ale kumodo kono namshi innahu dhanna an lan kadaka alaya jigi kafo kubbe bana jena allan yahura atina sirin katra Allah subhanahu wa ta'ala o kama duniya kabakoye imam ahli sunna annana ka isa wala ka kibriya wala ka doni yini wala ndawla imam ahmad ibn hanbali ko hara yahur hawran kuni ko nyamina ale ma kusbe hara wa wanna allan yahur ko pun akman kuludin koro nyagamina le ma arab kan jele ko fo abe tama dola anana demsen fitinin dola kono babula be ka tulo kono na me kono yi kono nyama de do akela du ka kordon kisen semani siri kono senna kordon kisen semani akaja don abe kono nimbla na kono bla kono be pan ale rebe gari kisen bla kono interato aba fo kono ma ko tazunnu allan tahur ko abe kono nin kono ko niye atale ka ba safo atesi ale ya juste ka dimsen laje tazunnu allan tahur maintenant fo gari bane sisa aya samakana abita sama aba fo ko ha anti wa qad hurti kifle isegna ka ba donc dimsen mi ko fo alakan jele na bursi kono ko ale ko effectivement donc kuma min koro nyagamine ben ma koro ere jele ndeni
يعني إنه كان في أهله مسرورا على تيجي كما كاس دونجتشلا أبا سقو بكونو مفهوم كتنسي وظن أن لن يحور عليها جيد قاتي سجن أتسجن كتلا يوجد ما على فين نعم بلى alako ayide ikana mirola abada franche mana jayar toto dondo la bina nyefone alay bala inna rabbahu kana bihi basira ako jon kelen be mari sigelen be kilaje ala min fana kun fe ko atising ala maja ala nyekmala amana be wo kono ala nyebala wa ala ba do ko dondo la ka be sig na'am فلا أقسم بالشفق نصبق قال بكلمة شفق الأحمر لما نبين قبل ما من تقايا كلمة أي والليل وما وسق أيا كلمة سوية أني سوبة فوف أنغلوبة فنجمان بسوكونا ده فنجمان بسوكونا أتيسك أي كلفة الله يا كلمة سو أني سوبة فوف دتون والقمر إذا اتسق أيا كلمة كلو منا تلتاني ناني سرنا دفرا استدارا كدفر نت أبنا كوماسة كنغسي وكمان أدفر لغتي منا الله يا كلمة أي لتركبن طبقا عن طبق أكو شغات على أدمدون نيو سغلو كاوبو إتابولا كتا إتابولا kabo jinno no la kana julikuruna kabo julikuruna kana sokokuruna kabo sokokuruna kake kulo e kabo kulo la kana kulo fere bo kana bange itseki yere ka foye kana sigilika bekalan ibi la sigide ki defendo la kana bola kana nunuma kana bola kana koro ka fatu ka sakatla ka taka kununi be atwaru de tabaqan an tabaqin ibi bo etapu do la kata etapu do la oya tafsir do طبقا عن طبق طبقات الحياة اي بس كابو بلو يلا كتابنا يلا ibse ka ko mogon tanya la fana kana ke mogon tiye comme ibse ka bo mogon tiya yere fana na kana ke mogon tanyi ibse ka bo tege falya fana na kana ke tabaqan an tabaq ada madin be bo étape de la kata étape la idan chogo oba ke ika adamadanya fana halatu fana etapu dito na'am فما لهم لا يؤمنون ممكن ده adamadin balikat tidana da Allah subhanahu wa ta'ala kan muna adamadin tidda Allah وإذا قرئ القرآن لا يسجدون أمشر وإذا قرئ القرآن أنجنا هاي كله وإذا قرئ عليهم القرآن أكونك يقولون كما أكشوفه نيا بواجو جانفه كبواجو سنفه كلام شو لا يسجدون تمتين على الله تعالى إما نفوتو نيتلا كبا نيني نساسه نيني مويتي لا يسجدون بمعنى تمتين تدالا تامني نعم ولا سجود de fora yanno udella amba hakirito ala batu bekadi Allah taala ala batu bebi gere Allah no ala batu shiten nyuma ikana mire nyuma ya sila ite nyuma ya sinyini ka soro minde ala yere fa aka ala yala kan niso jaka jonkoro kan jonka suru wana ni min ya kateme sujudu ka sujudu de son kodain ambe nyina ni yoro mi ko fo mo ko hakli dayele kan yoro nun laje ema yenni mo ko langolo ngam mo la abi baka na fulola ka baka ka hali fulila mene ka baka finina na e basan complete tankala kana dama ate son la na e million gelen sirika dama ate son la muna passé onel mimbaka ayo bafé je ne sais pas n'a pas comment une femme maintenant ni mo ga onel bafé abe bayini ka fembela iza ko war kadi mais mo be ba million na mo do bulu ka kene ni mo do fe ka buru sanga taso ibe ba million na mo do bulu muna parce que
il va sur on est une réputation on devient touché millions minani au touché abise ika bunyama abise ika yeremi tayam ibi kayo ko meibe kemen ni do fe kamburusa katara wala jonti gere alala ni batu shiye min gade ala kateme sujudu ka parce que sujudu son ko dandi son ko dandi sujudu yena ko dandi sujudu ima ya ala la jarabili keni batu chamanye na lahara tan la jarabini batu shiye fo sujudu lahara atan jarabini batu shiye ate batu sinni en fait kanga keni sujudu te yawma yukshafu an saqin ويدعون إلى السجود وهم سالمون وهم سالمون أمشروا فلا يستطيعون يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون أقول دومنا على بنا كوب بلا أدم دون نجينا كيري كما أبنا نتستي دودي abena ni examen de au examen camp sur place au examen là ate saraka bon nyina fe kasoro saraka ya ala batu badi au examen là ate hiji nyina mbol kasoro hiji ala batu badi bangi bagatla do amana bangi bago be na atan tester ni oye ana sinji ma be sinji tuko joni ma bambe ate ni si testike nang defa ate tester ni ken ni sie abena tester ni sujudu de kanga son ananga bang anga kolonina ananga yadalenya je kono na kun kolonino ale alay walla an kun kolonin tai an kun dara la walla an kun dalenta la bo tester bengana ale ba donne na ba fa ka kedengana o ma nimmi masaka sujudu o ma abo yira jamala bashite ne de ko akama jigne wa karsa jolen fla mama je kasara atisere parce que ala taala tike akan kabbe sujudu kuntabulo jenaya ichiko do ala de mo kan negene mo sikkan negen la khayra fi din la salata fiha herat din la salit din mi kono parce que sali ala ka hakke gere gere de jonga mo ali mo te jall est-ce que comment famera wala la abam wele la harado kanga sujudu mo kumbe tulunga salle ya itisa sujudu fala yastati'un خاشعة أبصارهم ترهقهم الظلة وقد كانوا يدعون إلى السجود يكب ما بين أساسا وهم سالمون كسر السجود كنين نفع فل بنتو لجنة كنا وماك والله ياك دغبون دالاي أو فلا بيكلين نماك سوشتو كنا نتنديا nga ima ye alaka hake ima ye bunyaye ima keni majinye ima keni ala nyinye e koni ya ye nin kunye fendo de anga societe kono ni mo min take ibege mun to fani okuma e ya ke daga bondala e ona ke bali be kelenye wati ba mbeni fo awye barati la bushini barake baga juguye e tunani de bara nye nyumande be fo mo shite bara sina fasoro fika ke chola وكما الله سبحانه وتعالى وإذا قرأ عليهم فما لهم لا يؤمنون مناو تدنى على الله كما تجيني وإذا قرأ عليهم القرآن نيو قرآن تاجو جان فويه كتاجو سرون فويه لا يسجدون وتسون كما تجيني على الله تعالى نعم بل الذين كفروا يكذبون أكو كوتوتا كافرو كلم دو كاستكا كنو نغالون تيغا كويرا غنودي ودالن تمين بفلا كو بينده ودالن تولا والله أعلم بما يوعون من دولم كون على بودون على فلا كود بانغاوي مو بتلونغ ساليلا مو بتلونغ على كهكه غرغرلا من دولم دي كون يسغالن دي على بنيو يالا نعم فبشرهم بعذاب أليم كان من كبار يكون يانكتا الله ساولو من على بولو من كجوده إلا الذين آمنوا نمغم دارني على الله وعملوا الصالحات كسرك بارما تقدنا يكا لهم أجر سربوين على بلو غير ممنون انت سرين تقوتك عبدا الله كان يجمال نمشي سورة البروج أقول نيه سان كوننا السرا المنازل القمر ومنازل النجوم ومنازل الشمس كلي بويرو أنا بيرو كالو بويرو
ana binyoro dolun boyoro anu tuniro abe fewdo ma ko el buruj siraw na'am مكية ako ninjigina makkade وآياتها akmatlat lanro 22 o mugani flay نزلت بعد الشمس ajigina wa shams wa dhahaha kofe amshi بسم الله aya damrena allah الرحمن taala to furba hina الرحيم tigido hina karakalan tigido والسماء ذات البروج masababa ya kale sain ako sira chama ba kono de do ambe do utilisante do hatta avion nu linde bula de nu yuka limbla cheni de beke tatil buruj sira chama de be sanu kono sira artificial bala anyere munu dla sira natural bala ala ya dlan kamunu bla kono masaba ya kale no oye واليوم الموعود aya kale donna domi lahidu ala ni jon kelengelen bece aya kale odoina وشاهد ومشهود aya kale shera kelengelen bela adona chidon ye sherai adon nabiyuno ye sherai adon malikan min bikini nama fawle sherai adon tola i nembe minela i nyetise sherai kan i bolo sherai kan i se sherai kan addo tuma kolo fana sherai ni shera chaman pan kaya kale ni bela wa mashhud anu bena sheria mogo minka ala kan nunu sheria an kan ni herai no te sosolite na blende ni shera chaman pan ni itise ka boni mbeko chidon ye sherai nabiyuno ye sherai malikon ye sherai dukolo ye sherai ere ka farkolo be sheria shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum بما كانوا يعملون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون إن بالشرعي دقول فنا الشرعي وأخرجت الأرض أثقالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها kirako atadruna ma asqaluha kwa ba du goro bena doni gimi laboa sahaba ko ay kwa ba fo ko karsay ni bare kenka ni yorina ni miliki na ni segoni na ni alhalay wala allah taala ya kali sheni shere chamambala wa mashhud anenu bena sheria minka naam قتل أصحاب الأخدود ako kafiri jekulu temena ne ala yu danga ku ge kabonga hera la kaboka kana gelema munye dinga se fose dinga se katasma ka kono kamumun ka kono ulu be ko ashabul ukhdud النار ذات الوقود min kera sayyidina isa ani muhammad ibn abdullah je min baran kera sayyidina isa ani muhammad ibn abdullah je kira da ya kuma lakale anye aka hadisu sahlena ako sigida do tumme amaralen kumme marabara min fe akun ko semenen be flele kelaw ni astronoku ni kuhanu la aka marako afana ka faga ku sera ka marabara la ko sura asera ku jabugo nga ko semenen be flele kelaw de la olu de be direction dama olu de ba fo aketa akana keta fo aka flele ke chekoroba do be o nana korobaya ka korobaya o kwama ko iba la je ka dugula je ire ka demsen la je dalen be demsen na ko hakli ba fe ko sebe ibo nati nere be kalabancani munun ken mba nya jira ola pour que nene te domina o kan chenta aya dugula je ka demsen hakli mata ka de aka flele ke layma demsen hakli mani abe ka korti kalan nimbolo abe flele ke chuko kalan abe kahanatu aba kalan nimbolo o konona na ja awa isa bin maryam makadina matrafa baga do fanambe o ba kam marakono nga o dogole do aba ka ala batu te parce que fangate ala nga ba ka ala batu te dogola bonin demseni kasraka ale to la ka kolosi wakati be abe to ka chenye demsa farala do la ka do chenga ani chenye baroke aye chenga al halayawla bref contacté nana do ani cheche fo akala do ka fo chebe dina were kamini olu ta intetekling o cheka dina fana ya convaincu al kera kalanden flaisa avec a korti nyenyini avec a ala ko fana nyenyini nasara muri fe
fo aywa ko nana serola nasara muriya inde nana min ala nga konna na aka karamo ke mimbe aywa na be ka korti kala mimbulo o commencera ka soni na nana retard la avec question gana na nana retard la finalement aba tortira ba fo et borasto kamini wati mana ayo fo nasara murke be femin no fe 600 ba shita la ibseki yerani ni nena doni na nasara murfe itato ni sele ba fo ko no kik maboso jonadi ni yere du fana seginto nana ne fe ni sera so ba fo sumo yo ko no kik me karamo fe fo ikata famu ya chamaso demisa ko ni nasara muriya famu ka famu yere ala kelebantia ka fo tigibana min to ko ala akene de aywa anga siko ke kena ka dro ko to anga to abulu ambo ubo o konnana aywa doin na nasa o kuma demsani sigira doin nona demsani sigile doin nona demsani ngara wajulu kelaye ka ke da'wa kelaye moben ale ka karamo ke donni minye o ni nana adika ko laje ki ngo foye aywa aba ka baro ke shetane be doala bana frakema adobe kene abulu mo ya le bla nana ngani min nana ale be ala ko de proposer nana ima karamo kan ga ba fo ni setane de ni sebe ala de ibe dana da ala kan ala be se fenna min tekelen o ya ala jumanye anyira ka ala bayma ko ayini tede eni neni ambe tigibe sanfe demisen commencera ka dawa keta o na kera banabagato wa fo ni batu fembe e bolo min bise ka ne bon kono dan kono ne be dawo batu fenna aba fo batu fembe ne bolo min bise ki bokono ga kono min ka bonini o to ko ala o be sanfe aba fo ne be le manano e o sona mo na le manaya demisen bolo tan ka le manaya demisen bolo ta fo fama jugun yɛrɛ ka kɔrɔsigi baga dɔ nana degunba sɔrɔ a ɲɛ kɔ kote la a ɲɛ minɛna na tilegan tɛrɛntɛrɛ fɛ a ɲɛ minɛna la fama ko a ma ko ko an ye denmisɛn min ta k'a bila an ka cɛ nɔ na ko yɛrɛ fanga ka bon bi ka tɛmɛ an ka cɛkɔrɔlen kan k'a bɛ ka kabako lamaga bi nka a bɛ ka kabako in kɛ cogo min na ale t'o dɔn a y'a ka kɔrɔsigibaga in bila ka taara o ma a y'o bila ka taara o ma a ye limaniya proposé a la ay le mana proposal la ni le mana nae a setan yamba dele abise ni ka here ko ni be yika nyeni yele ne ka koye wallahi hambe ala dele ala tebban abi ke nye yele ni ka here bala ko je ko fiento ka soro ya nye ko ni tigibe e la min se ka ne nyele ne da o tigina ni le mana nae adele nye akan se nyana mayala note ka bon jugo kono fi shika sen yoro na kanibla dibila klegan tre fe a supporter mandi ika tigi deli nye ndara la demisa ala deli ala ka deme kono ale nye yelena ale nye yelene anana famala fama ko akoni teleyara de kuma fiye ko mana ko aywa ako ateleyara kunga ko kura den kura ko yona de ambe fili kono ko ha ako ambe fili kono ne boli chamange ni nye ni de nga tigi be demisa na ete nete tigere bala de akondingara o tigina o de biseka nye wane nga dana daw ka ha o te dese kola ko tigere yandine te ko awo o kuma na sigata la niye kata nyene ke bambaka boka dun ire dun ka nyene ke bambaka bo ire ka nyene la ki dun akoni yoyi bref asina ka mobilisation ke o mobilisation kono ka pastor nyawe o ye demsen mine ka demsen tortire ay min yere folo sigira akoro folo ka limaniya kuma fo ayo folo mine ka soro ka ta se demsen ma ka demsen mine aya soro nasaramu ya fo demsen ko bene ga limaniya do e dinan tanne bolo na ne ba do bi limaniya min be ela otenela domina ni toro be sima kana ne yirade ne dugolen be yanno nga limaniya degere de fleniye ne pe kan ga ala batoya mo siten kalama na kelen chocho itana ngira onga witim se torture ka torture fa nasra murira ala nawe ni ngira nuna noe fama ba foko erje an dinika segin ka bulka dinama ay ko ko ndam ne segin no mason abo faga kena ka abo fiziade aya be faga to la fokra se nasra murima kan nasra muri fara faga o tola maintenant ko demsani ma ako eta foitene dimbo e la fefefefo mbena milinganga e faga chomina
oye jumanye aye mogodo ta ka duluma ku ka ta yo kunu jamu ga la ku ka ta fo kunu janna ube ni yelena e kunu janna ka digi ka bin donc a yɛrɛ ka a bɛ kolonkolon a bɛ gosi fɛnw na donc sana bɛ dugumala sɔrɔ ale bɛ se k'a ye o ka fisa ni ka sin ka mugu ci a la dɔrɔn ka a faga ala y'a kɛ o taara sanu bɛ se denmisɛnnin ye Alahu Taala deli ale yɛrɛ ni minnu taara ayiwa Alahu Subhanahu wa Taala ye olu minɛ ka di a ma sanu bɛ se kulu yɛrɛ sanfɛla la olu yɛrɛ dɛsɛra ka bin denmisɛnnin yɛrɛ tɔgɔmana ka na a ko ma fa ala sahaba ko i ka mɔgɔw ye mun de kɛ a ko ala ye n wasa o la ko baasi tɛ ma mɔgɔ tɔ bɛ yan a y'a di mɔgɔ wɛrɛw ma k'u ka taa n'a ye ba la u ka taa ba tilan ka kɛɲɛ la a jɛyalen bɛ bɛɛ ka fɔ ayiwa fɛn karagɛlɛnw i y'a faamu jɛgɛ karagɛlɛnw ni fɛnw bɛ yɔrɔ min na ji kɔnɔ fɛnw na u ka bɔ k'a fili o yɔrɔ la u taara o fana kɛ ni ala ka diɲɛ ye a seginna ka na a gɛlɛyalen sa denmisɛn yɛrɛ ko a ma ko i tɛ se ka ne faga fɔ ne yɛrɛ bɛ cogoya dɔ f'i ye n'i sɔnna ma i bɛ n faga a ko o ye juman ye a ko i b'i ka jama bɛɛ wele n'i y'a bɛɛ wele komi ne yɛrɛ bɛ donsoya de kɛ ne yɛrɛ ka gafaga kɔnɔ i bɛ n yɛrɛ ka flèche dɔ ta k'a don ne yɛrɛ ka kirunan la i kana cɛ bila la i kana muso bila la ne fana tɛ boli n tɛ taga yɔrɔ si n tɛ boli n tɛ tunu ne yɛrɛ de b'a ɲɛfɔli ye nka i b'a kɛ n ta kɛcogo la ko n b'a kɛ i ta kɛcogo la o kɔmi i bɛ jama bɛɛ wele bɛɛ ka kɛ kɛnɛ kan i ka n yɛrɛ ka gafaga lajɛ ka n yɛrɛ ka flèche kisɛ dɔ ta ka n yɛrɛ ka fililan ta i b'a don a la e yɛrɛ i b'a fɔ bismillah rabbil ghulam n bɛ n sinsin ni ala tɔgɔ ye denmisɛn in kɔsɛbɛ ne bɛ masa min na a ko n'i y'o kɛ i k'a kɛru n'o kɔni ye n sɔrɔ a ko a se bɛ ala ye n bɛ t'o la n'o tɛ fɛɛrɛ si t'i bolo i bɛ se ka ne faga ni fɛɛrɛ min a ko e ka daga kɔni ka bɔ an dala dɔrɔn a ye jama wele ka mɔgɔw fɛnkɛ denmisɛn min kɛra sababu ye ka rébellion don an ka dugu kɔnɔ denmisɛn min nana ni hakilina wɛrɛ ye bɛɛ ka na a ka ko ka kɛ bɛɛ ɲɛna ayiwa jama farala ɲɔgɔn kan denmisɛn y'a fɔ a ye cogo min na a y'a kɛ ten ayiwa a taara ka taa denmisɛnnin sigi yɔrɔ jan ayiwa ka gɛrɛ a la mɔgɔw k'a pole a y'a denmisɛn yɛrɛ ka flèche kisɛ ta k'a don denmisɛnnin yɛrɛ ka fililikɛla na ale yɛrɛ fana a y'a sama a ko n ye sinsin ni Alahu Taala tɔgɔ ye nin denmisɛnnin tigi nin denmisɛn kɔsɛbɛlen bɛ masa min na n fana ye kɔsɛbɛ o la ka biyɛn in kɛru a ye biyɛn kɛru dɔrɔn biyɛn nana denmisɛn min na ta a kan baara la tan denmisɛn sina k'a bolo da yan na denmisɛn sara denmisɛn sa yɔrɔ min na a mɔgɔw ko o tuma tigi wɛrɛ bɛ ye min t'ale yɛrɛ de o kuma amanna billahi rabbil ghulam an fana lemanani ni ala ye denmisɛn lemanani bɛ ni ala min ye jama sina ka porokoto a bolo ten nka fanga mana kɛ cogo o cogo fanga mana tiɲɛ cogo o cogo a ka diya aw ye k'a fɔ ani minnu da bɛ a tulu la ɲɔgɔn fɛ olu tɛ walaka ka bɔ a la ten olu b'a suteni o kumana a ko baasi tɛ ko nin kɛcogo ɲuman b'an kɔnɔ taa yɔrɔ wɛrɛ tɛ aw la aw bɛ ne de ka mara kɔnɔ a ye dingɛ sen k'a fɛrɛ ka tasuma k'a kɔnɔ ka mɔgɔw jɔ ni min ma segin ka bɔ i ka dinɛ la i bɛ don tasuma kɔnɔ a y'o baara de kɛ olu de ka ko fɔ sɔrɔ kira ko sallallahu alaihi wasallam ko nin don ko a ye mɔgɔw don tasuma kɔnɔ nin cogo in na ko muso dɔ tun b'a la den fitinin b'a bolo muso min nana o b'a fɔ ko erosir an diinɛ kan segin ka bɔ i ka diinɛ la wala i ka don tasuma la den fitinin min b'a bolo segin ka bɔ diinɛ nin na i filɛ ka don diinɛ kɔnɔ wala i bɛ don tasuma kɔnɔ ko muso tora ka den filɛ kira ka kuma na sallallahu alaihi wasallam muso ye den filɛ a ye tasuma filɛ a ye den filɛ a ye tasuma filɛ a den hinɛ y'a minɛ a seginna a b'a fɛ ka elle veut renoncer à sa foi musulmane a b'a fɛ ka bɔ ala ye den dala bila den ko a ma ko ya ummahu asbiri fa innaki ala alhaqi a ko ne ba sabali an ka don tasuma in na i bɛ tiɲɛ de kan kira y'a lakali sallallahu alaihi wasallam an dara nin na ka da ka ala taala ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha minnu ko k'olu tɛ kira ka kuma minɛ ko kuranna kafiri kunkelenw de don kafiri kunkelenw don kana i kana ɲini yɔrɔ si silamɛya kɛlɛ plan dɔ de don naam Yusuf bin Nawas ko a tɔgɔ y'o de ye taarikitigiw ka fɔ la
l'année 523. مفهوم؟ إذا من كلا سيدنا عيسى أن كلا محمد. نعم نمشي. النار ذات الوقود. أنا مقولك مود فاويتين. أقول تسمع دولا دو تسمع إنكم بمنا كسبة. إذ هم عليها قعود. أماكا كودا أيرنا ناسك تسمع دالا كوكا كايرنا. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. على كافريكا دون واسي أيرنا بالشريعة فينا أبدا منك مؤمنون لا أبدا كايرنا. وما نقموا منهم. أكونغا أماكا كوبكا فيما بجروب سراولا ده. وتيكا جوجو دكولا توم بغون لا ده. بغون ما فيك نوبكو جن تسمع لا إلا أن يؤمنوا بالله. فوكلك فقان لمنني علي أنا دانا يدا على كان ولا كجيا أويه فمن يوم من بتشيده من مانتون يونجه أنا ما دنيا تاسيكا دوغالا فمن يوم من بتشيده من مانتون يونجه أنا ما دنيا غسيكا دوغالا كوسبه كذا كتشيده بنيومي إلي تشيرو إبتاسرو أنا ما دنيا غسيك ولا سلمه boloka koro ebina ala ko inde fara adama de gasika ninu be fonyo fara be fonyo ko ala ko ndela o de kajawi kon ninu ma foike umu mena ka fuye shenike wa ma naqamu minhum qarawe ninu yedu masura ni be bek ngulola wala ikable ngula kon ni yeni dinga yise ka tosuma ka kono ka adama de nyena ma jini ko ga makke foika ma illa an yu'minu billah fukele ka alam mena kile yendro note umum mina ko zonde do walla umum no ngara ko mafoko ko lu ko na chembo na mi yuje na manya nga shweni ko ni shweni fala mayae pasamba do o man da ko nu majini foi kama ko fukale ka foko ala ekele wa chiden ka problème 99.99% ni manto ya beni abende ita min sɔrɔ ko problème dɔ b'o ni a ka ɲumantonw cɛ fɛngɛ la o ye dɔɔnin de i n'a fɔ nabi na Shuaibu a bɛ ala kelenbantiya yira a ka mɔgɔw la a bɛ tila ka balansi tigɛ fana fɔ parce que u tun bɛ balansi tigɛ ale ka da'wa la a'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu wa awfu al mizana a ye ala bato ala bɛ kelen bato fɛn nka aw ka balansi fana dafa misaliya la o bɛ Shuaibu ka da'wa la nka a b'a daminɛ ala kelenbantiya ten. إذن وما نقموا منهم وما فوت جلو سراك مغنونا كلو دي كجومانا نوي وجني تسمانا پورك كجوما يقول لطن إلا أن يؤمنوا بالله فوكلك فكان دار على العزيز الحميد ما ستنوني الذي له ملك السماوات والأرض سنفرولو مرابي مسامي بولوكوني أني دوك فرولو مرا والله على كل شيء شهيد الله شرع لما فنبلا جنگا إن الذين فتنوا المؤمنين أكو مؤمنون لا جرابني چوينا چما والمؤمنات كمؤمنون لا جرابني چوينا نتسمع لم يتوبوا أكو فوف مكتوبي أولا أقرأ جاني يكون توبيرا على كم توبيمي ولا توبي بپروپوزي باراجو كلا بلا ناتفو باراجو كلا كوتال جومان كه إكنا توبي o yoro nyagamini bero galon dala karamo la yoro nyini kama kai ne yere kele ne be chen fola to be ngal tigale kan galon la dro kada karamo la ko karamo ko kwai ta ala suso aka tubi ala ba mine tanjine yake ni tubi ala ba mine tangalo tige famanzo so femine ni tubi ala ba mine ayo ne me karamo jumena ake ni ake ikana tubi ala me karamo kelen pe jumɛn ka wajuli la ngalon fana ni jogo an bɛ jogo ko kɛlɛ de la ngalon fana ye jogo jugu ye dɛ cɛkɔrɔba t'i sigi ten ka ngalon tigɛ i tɛ malo i tɛ sani i yɛrɛ bɛ min k'a tigɛ ni ala i b'a dɔn ko n bɛ ka ngalon de don mɛ n bɛ k'a kɛ dɔrɔn ka ninnu hakili suɲɛ karamɔgɔ tɛ nin fɔ nka juguman kɛlen kɔfɛ solution si t'a la karamɔgɔ si fana bolo fɔ juma fɔ tubi juguman kɛlen kɔfɛ
juguman mana juguya cogo n'a kɔni manya ko a kɛra kaba a kɛlen kɔfɛ a tigi nana ko ne ye nin ko nin kɛ a bɛ cogo di karamɔgɔ fana mana dɔ wɛrɛ fɔ ni tubi tɛ i tɛ kuranna kɔnɔ o la i tɛ hadisi kɔnɔ a kɛlen kɔfɛ ko don a ye kuma nin faamu nka karamɔgɔ t'a fɔ mɔgɔ ye ko taa juguman kɛ i kana tubi o la tubi proposera ninnu la baara jugu juman ka jugu ni nin ye ka dingɛ sen ka tasuma k'a la ka ala ka jɔnw bila a kɔnɔ u ka jeni nka ala ko minnu ye nin baara in kɛ ko min o min ma tubi a la summa lam yatubu ko ni min ma tubi a la o kɔrɔ ye ni min tubira a b'o ka tubi minɛ bon n'a y'o ka tubi minɛ yali minnu jɛnina olu bɛ pɛridi wa ayi olu tɛ pɛridi ni tubi ɲana ala yɛrɛ b'olu ka hakɛ ta a yɛrɛ ka foroba wari la ka d'u ma tuma dɔ la i bɛ min sɔrɔ la i t'o sɔrɔ ninnu bolo ma fɔ o la tubi bɛ proposer juguman kɛla de la a kɛlen kɔfɛ nka a tɛ fɔ mɔgɔ ye ko taa juguman kɛ i kana tubi a tɛ yen a kumakan kelen pe tɛ karamɔgɔ kelen bolo na'am namshi فلهم عذاب jahannama ɲaga kata bɛ nin tigilamɔgɔw ye ولهم عذاب الحريق a ko jenini tasuma a bɛ ninnu ye إن الذين آمنوا mɔgɔ minnu dara Allahu Ta'ala la وعملوا ka sɔrɔ ka baara ɲuman tugu danaya kan لهم Allahu جنات Ta'ala ko aljanna sobe ninnu ye تجري من تحتها jinɛ naani bɛ الأنهار boli aljanna so min kɔrɔ ذلك الفوز nin de الكبير filɛ nin yɔrɔba sɔrɔli ye ala bolo إن بطش ربك لشديد a ko Mamadu i tigi n'o ye ala ye a ko a ka minɛni ka gɛlɛn dɛ إنه هو يبدئ ويعيد masa min don ale de ye danni fɔlɔfɔlɔ ya wa ale b'a lasegin fana i kana hami o la min ye fɔlɔ kɛ o de bɛna filanan in kɛ na'am وهو الغفور الودود junubi sutura masa de wa masa kanunen don ذو العرش المجيد larisi tigi don larisi ba فعال لما يريد min ka da ye a b'o kɛ la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun min ka da ye a b'o de kɛ wa ɲininkali t'a kɔfɛ هل أتاك حديث الجنود a ko siga t'a la kafiri jamakulu tɛmɛnen kafiri kɛlɛ masakɔrɔw n'olu ka kibaruya f'i ye o n bɛna dɔw f'i ye a la sisan فرعون n ye وثمود firawuna ka kibaruya f'i ye i n'i ka mantow ka samudankaw ka kibaruya f'i ye saliw cira minnu ma بل الذين كفروا في a ko تكذيب kafiri bɛ ka ne ala ka kibaruyaw de nkalontigiya kafiri bɛ nkalontigiya de kɔnɔ kafiri de dalen tɛ sagakunu na kafiri de dalen tɛ ajanako la kafiri de dalen tɛ tasumako la ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen nin de siga bɛ mɔgɔw la walahi dɔ bɛ ka sali a dalen tɛ sagakunu na dɛ dɔ bɛ ka sun ka hiji a dalen tɛ ajanako la dɛ nka a b'a la jama nɔfɛ ni m'a kɛ an tɛ n diya n'o tɛ walahi a dalen t'a la dalili wɛrɛ t'an bolo koyi adamadenw fariyara cogoya min na a b'a yira k'a fɔ siga bɛ mɔgɔw la dɛ mɔgɔ bɛ sɔrɔ a bɛ sali a bɛ sun a bɛ hiji a bɛ jaka kɛnɛkan baara fɛn o fɛn ni silamɛya b'a kɔnɔ a b'a kɛ nka ni ko donna i n'a cɛ a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ t'a bolo a tɔɔrɔ n'i ko ne ka hakɛ de don n'i ma a di ma yan i b'a di ma lahara a bɛ farinya k'a fɔ ko ni dɔ wɛrɛ bɛ yen na o fara kan saa wala la ani lahara ko dɔn o ka nɔgɔn kosɛbɛ ni dɔ wɛrɛ bɛ yen na n'o ye n b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a di ma lahara est-ce que réellement a tigi dalen bɛ lahara ko la a dalen t'a la donc ale ka sali ye jumɛn ye sisan laada a ka sun ye jumɛn ye sisan laada donc mɔgɔ dɔ bɛ ka diinɛ pratiquer laada de kɔnɔ n wolola ka nin to yen n fana y'a ta o tiɲɛ nka a bɛ kɛ kun min yɛrɛ yɛrɛ kama dusukun kɛlen tɛ k'o minɛ ala kan kisi o ma o la ala taala ko alladhina kafaru fi takdhib ko kafiru bɛ ka ko in nkalontigiya de n'u m'a fɔ u da la a b'u kɔnɔ wa u kɛwale fana ma ni mɔgɔ ko i ma ko mɔgɔ ka hakɛ b'i la n'o tɛ n'i ko mali la ko an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ ka na i ka décharge bɛ n bolo i yɛrɛ filɛ nin filɛ i ka décharge awɔ wa basi t'a la ni ta sara an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kan na a kumakan bɛ changer o a kumakan bɛ changer o a tɛ changer mun na parce que
adale me ka ena ka fo ka embe men no on mini mo tani ko onya to alama na te frisone ate sira ate digala te foi adon ka fo o tigma de la harakula no de num ko dara la harakula anni mana gela to ne ko to anya ala te abe maki wallahi mo be mo do fana ye ida sura be kolangolonge me adale me ala la de ida sura be kolangolonge me adale me ala la rasul mo kara gelendo nga adale me ala la o fana misali ambo de aw mani rek kan o nyogo temena ni ay waddo check kuma surman ndu mba fo yidoro geometrie do comme ambe jarabile me mina be bado o kusure aya yoro ferema aya klala kataka yoro ntige ka klafle ka klakele ferema worema aba ferema domina fana aya beto ka fo aywa yoro ni aka situation kama a bekara kelenye note abi flabo comme yere nya bala mbaf ngo awo mfana ya san okan mais ale tikele a klala kataka klafle pour que aw ka dala ka fo mogo be kolangolonge nga adalembe ala la feni ibino don to de ni ko samana kaja comme mbira nya fo yomi aya clan kafere dem sami membro nimbito ka black ika aketa atara damandala 6 mois anana atara yoina ayewele am yoro ko dinga bada a conflit dinga bada kika yorombe ko atla ko clanele yere ko abdilila déjà ku be samfela ka ngo hapo awo ango o géométrie ka barengo e ka toti le géométrie c'est un frère Samake, mais le monsieur là je l'ai beaucoup aimé malgré mon couille je l'ai beaucoup aimé wallahi ne ko nga tengo ale bado je le dis au microphone a couille mo ka ni yoro nu fam le mané fait de la be bisukungela na be na ko na ro ba manifester ala que nana j'ai trouvé un moyen qu'à Tchèque rencontrer avec un ami antara ayam bismillah moi mango monsieur Samaka ko na mango vous me reconnaissez à quoi vraiment je vous reconnais mo donc nana mangante foité et be yo ni fere ma domna ya fere ma ni kuma me ya fo bamanangande la je comprends bien moi je suis le café au lait maintenant nana soro yo ninde be akan ne ko ni ba don sika sita ala ni ko nteke few ni ka complicité te mais ne titanie yoroshi titanie parce que ne tese ila yoroshi ntese ila yoroshi e de bolo be barina iba nyedon ne ko na doro ka fie iye minke nya don ika ko fima ana jema nya takade alama mbi makono lahara wallahi ne dalembe saka kunna mba don fana ibena ni sarane domina na fa be boyanga katemeninga nyo fo kanga mobile kleta agoko ngansi ne wongo ayingo wallahi nkunana ndrono fe ngo ibise katarai mo la dama be hakato nyika tami perdi ako isigi ako akke alakama iwo kisigi ayafata wallahi j'étais avec un ami Mohamed Silla isigi okone ma como entulunga nyo okone ma tihune ke tanta taun tagatan taun yune ke anta taun kwa ko kasigi itsenyo itisigi no ngone kunana ndronde fo ça c'est sur moi-même je vais vous ramener devant la croyance avec tout ce qu'on est là mais c'est ako netreke ma ko monsieur Sila wallahi ako ikache min fo ne fana dalemba la ko kuna na fili de mblala to wallahi ne fana dalemba la ka fo mo tateto mo fe c'est une logique ay la ko mi fo ne dalemba la kuna na fili de yato nye baranki no ngo monsieur sama ko ngo bo e baranga kono na fili mbanawa ako kama bang ongumbo e barake kono na fili mabango adumbe chokodi akoma ko kasango na ako bara ni mbolo bala mba nyini fe ala jatik ma sara kon tembolo be mais ni ala sona ni sayam ko ni mabali na mbe tan sara mo madeli kan nyoko ma fonyi folo sino ya fo chomina ni tara police la itenya sura la de
ni tarani yoro itenye sura parce que kera choro mena ka banyesi tala etabe ne ka terrain kunya HP8 unano ke HP8 bis HP8 bis ka neta HP8 wemin tiga ka bolo yo ke HP8 bis ka tiga plan kono katla kataka tiga yoro akanga tiga ka ke atla limba yoro bele mana ta yoro ni plan bo kada abeni chogo ina akitenya sura langa chena ne de yake bo pour vous dire que aya sara yoro la minga psana nyo kontani bon munyo ke est-ce que réellement le mania doba bolo ay para jurun ke de mais amba famu ka fo chena au moins ningale mala ka fo bon nini mo mba fe ni la ko do eleno jaranye ni tokele ndo ni to fe mbiso ko fanata ngata asari lahara ni filala ebe dal ibe sika ka fo lahara ko do jonbula na do jonbulu abende bulu wala ala kan kisama ni dana ya do de ni te perdi mo tamaye ni de manke kalamo kanga gleki bodo ima ene ala be kuma barani manga yoro rabe le mania fo de fo innal ladina amanu abasru ka fo wa amilu salihat parce que jatila te barani mana ala kola na ten le mania ka akana boyenye ko chukushi barashi kana boya kana jaya ni le mania ta ko fe fuite ala yo naam namshi wallahu min wara'ihim muhit ko ala dambe ko fe Allah wallahu min wara'ihim muhit mo mo ni mbarin ke ala de bi ko fe bi tajjo ala la akora yembe ko peke panka puti peke me ika terminushi de alay ibi klakata la ba ala de la o de min wara'ihim muhit na'am bal huwa qur'anun majid akon min qur'ana min fle kalam femba fi lawhin mahfuz asusu billahul mahfuz kono min tangale do torota sore jafateke namarateke namshi سورة الطارق أقولني سوفة فمن بين دوم وقع سوفة بفضل ما قول الطارق دلوب يدما من ببوت سوفة ولود بيقولوا قول الطوارق نعم مكية أجينا مكة دي وآياتها أطلق لطلان يروم 17 ويتاني سبعين 17 17 ولوم لا نمشي نزلت بعد البلد أجينا لا أقسم بهذا البلد كفي نمشي بسم الله أيا دمنا على طغى القرباننا أنه هنا خلق الله تجي مسدو والسماء والطارق مسابايا كالي سانكولولا أني دولونيا دما منهم ببوسوفة وما أدراك ما الطارق من بني الدنيا طارق الدلو يرى دلو جماعة ده النجم الثاقب دلو كلم وكلم نا يلم بالشغلك وبدأ بيقول الطارق إن كل نفس لما عليها حافظ أقول نكلا سكنا دا كاميرا لا فاكا سرق خلاص اللي بقى بكا يدانو يكال سكنوي إبى جين يرو جبما نيا توي برازافيلي كي ألمامي أتوي دبي نوتك خلاص اللي كلاو بي جبما نيا توي نمبالي لا كي تكتير ولا تكتير دني أتوي تركيا نوتك خلاص اللي كلاو بي نوفي إن كل نفس لما عليها حافظ نكلا ستة فاقصر نه على كابولا سجلا بينوفي نعم فلينظر الإنسان مما خلق أقول هذا ما دني كاتو كميري كسرين كوفي كفلالي كيبورا منا نه على يدانك بو منا أبي كشي ربونياما ودل الحسن البصري كمبافو كو عجبت لمن خرج من مخرج البول مرتين كيف يتكبر أو يتعجب كم بكبكو يا مولا كما نفتو تكاجو دواني كفني نميلا كسرين كوفي إبنا يه سرام منه شيفلا سرامي ni sofe fitini be bo afe ere bora o fe sienfla siekele kaboni che kokole katra densoma siekele kabo denso kono katra kene manama ni flap bebe ke ni sofe fitini ka bostradi on ye feni soro sienfla o katla ka fo konni ana al-Hasan al-Basri ko kale be kabako ya yerbu ya bagama wala ala man lasik katra laslima falyanzur al-insan nikra komi be kawa doni ro ikamiri ko felala ala rabbina hakilla jinga falyanzur al-insan mimma khuliqa ko da madin kamira bora jumenna khuliqa
خلق من ماء دافق abu bora jidela jimin be nyogon nyoni aboli yani chela oye farfaqay asabatili den sokono musola oye farfaqay amana botela bora ka bandoro ibi o farfaqa ko kelenke na fana sabatila den sokono de ani muso ka fanga nyosoro aka sabati doro ko sisan ko ko akera mélanger abena ke den doro o kuma muso fana be farfaqa damne ji yatadafaq be nyogon nyoni ka bodi nga boli e farfaqa ide na'am يخرج من بين الصلب والترائب ako jinne qualité flade cheta be bo akokolo la muso ta be bo disikolo ni nyogonche na'am إنه على رجعه لقادر masami yo barake obeseka o danfen kelen segin a chele segin danfen kuraya la obeseka kuraya يوم تبلى السرائر anka munu dona gundo dogolem bebina bange domina famo fengera akera dibilila akera sukono akera telekono akera hotel de la akera yang akera malila akera je yoro ni gundo do abena bange yawma tubla sarair albe dunga bomin ke nyogon kam sufe abebe na fenge iduna duti ka sufe ka kontra misini aye mo sita kalama dutigi bora doron 2 jours 3 jours anana papier de ayo aka butigi tigima ko alere mago be yoro la mo sitani kalama denga alaba kalama yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir ako do sensite adamadeni yere kibise ki bo alabolo wademe ba fana tila min bise kan bo alabolo tan kelen pere min bi alabolo yi ka bara nyumanye kafara Allah taala ka hineka alaka hineka ika bara nyuma ala kileban tiabo kono ta fembe bo kono okuma alaka hinebe fara oka abana naam والسماء ذات masabaya kalisana temin betani ka segin be reswa wala ardu والأرض ذات aya kale الصدع tukolo min be dayele ka bo funti fembe dala إنه لقول فصل ako korona nye kuma wala lende kuma nyana bolendo وما هو بالهزل mana kante burda kante koloni fili kante tieda kante إنهم يكيدون كيدا ako kafiru be dabali tigala dabali jugula sunitle وأكيد كيدا wala ala be fere fana ke kamuminu bo ka dabali koro sunitle ala te jamfa kenga be jamfa tiga jamfa segama ala te ngalo ate nambara kenga be nambara to ka nambara segama ala te dabali jugu tiga ngabe dabali jugu tigala ka dabali jugu segama abe tende mafo ni namshi فمهل الكافرين ako mamare ka kafiru makono do أمهلهم رويدا makono doni aman atime ala yo fokere ka kafiru makono doni do atime namshi سورة الأعلى ako ninye masakoro talen ko fasorai مكية ajigina makade وآياتها akmatlat langero 19 o yetani kono ton نزلت بعد التكفير ajigina takwirite ha نعم التكفير نعم نمشي بسم الله أنا دام أنا على طريق الرحمن فرما هنا تيجي هنا الرحيم كركرين تيجي سبح اسم ربك أكو ما الأعلى مالو كسبنا لفوق ني تيجي كتوه مسامين كروكالينو الذي خلق فسوى مسامين دو أي دانين كدكني لك دفوتا كدانينا والذي قدر فهدى مسامين دو أي كوبولو دكا يقدري katla ka beta ketiko nyuman jira ila aye mene nin balo tigo jira ala o plan bo bolo o ketiko nyuman bo kono mo sitta o ira wala hada o hidayatu yani hidayatun tabi'iyya o kanda beni noti den fitini mana bange na bora konna ka baka fenge no ka bala ayere be dumuni nyini de la den bel mala kasin do adda kono babo ke da kasin samajika bala ala ira ubala tabi'iyyan o hidayatu de kodo a'ata kullu shay'in khalaqahu thumma hada tambe itinyala maya tamin ko abo kodon dima e kan nun silaje asen ka suma
atise ka boli ale dum be balu panfan de la ni ka ko de no simbe balo fem sene mun be pam ale do ale re dum be chodi asenga suma atise ka tayoshi ga ale ta balo fen tara ke panfan ye mais Allah Ta'ala kabako donne aye mun gen non sien aye fait miracle paf la din non sima un miracle kene non c'est a une capacité kaire do absika amure man ke quoi o capacité ba la bo ken mouye abo ken couleur changer donc il n'a pas besoin qu'à il kete ki la abisinga abe rom na grabo couleur ta donc avec la femme fele ote somme afejona a capacité flana le kabako baye non singa ne ni anko anga fo tuma to la bina ni ka mettre kelembo oh comme na pour que ce soit le kanakala donc ni de fleur qadara fahada donc aye kasuru darlike ela jatemine ka question fon ote akun klala ka nyade bebi tan soro mbutene jega dobe ni mo mun be jega ma la ma fama man ga ba fama ko wondon abe wondon do ayo tena bambaran kan nyay de bambaran kan mo tna la bo na nyaw wondon okay wondon ale be absira kalo woro ke dugu jugoro iyo bona est-ce que comment famille mais au colonel avec ko katte dum ngabe dum nge avec mina avec dingen ngono dingen dilalende do mais wo fitini be bo fo kenema do ndi dugu mena je dugu je wonjo ma dabla wo bo feina avec daji seri ka daji fa be bo kenema fo o dawlo ni be nyigi iba do femi mana bo fen kono kasa do ni bala donc menemeno ni dugumeno ni fengo de fana bena o no fe sisa o fana bena o smile ni no fe o tajigo no fe ka jigo no fe fu fana bita ale soro aywa o ma be ka mo ko no ka te dumuni ka soro be dumuni ka dumuni ka chigo inde system de bawolo ale re ka balo fon be jinga ta soro aka wo ko no chugam donc ni de fleur Allah Ta'ala re ka dani chuo naturellement min mago be mina abo ko don no fenga no o famia di o ma obo ke o be bagana o be panfena o be konola o be fewo fena iko ni ganyana ma tinya mingo abo o ko don dima naam والذي أخرج المرعى akum masamindo aye bagangen yorobo bo awye فجعله غثاء أحوى samyala be nugu ka ke bigi tlemala abe soro ka ke sansan kore fa be fin fa be ka mugu ye o kuma saka kunu fana bete kadhalika an-nushur naam سنقرئك فلا تنسى muhammad sona ambini lakalam minna itinyina ko ne ala rebe ya garantie إلا ما شاء الله فلا جرى عليك إلا من منكم مثل قوله ما ننسخ من آية أو ننسها أنت آية النسخ ولا كي ينأكو كي ينأكيركو نعم إنه يعلم الجهر وما يخفى ما سمين دو أبك كنا كان كود دو أيلا بكود غلينو ونيسرك لليسرى محمد أمبنا بنسمكي كتر النغيامة أن يردو بو بنسمكي نعم فذكر كلا محمد فذكر إن نفعت نعم فذكر أخو محمد إيكا واجولك إن نفعت الذكرى شرط ده نمفنا يكا على كما إيكنا وانتر كما بعد دو كنا وانتر وقت بيكا واجولك تمامي ننبا دو كفو واجولك نفاتي لا إمانا سومي مغمين لا إمانا سومي جمامين لا إمانا سومي سيدامين لا كفو أشك فنيبه على كما فابتا لبا على كويرة سبتازينا فنما وتمنى يبولو سنبو الله كنا وانتر مفهوم منو مغبالا إبادي علوما فذكر إيكا واجولك إن نفعت شرط نين نابه نفعك وكما نات نفعك دون أتوين بارك الله فيك
Naam. سيذكر من Ako يخشى mo bin katasi mo bisra alanye. ويتجنبها الأشقى Ako jon kunango de be mata kabo ala kusmala. Jon kunango de be ta kabo ala kuforola. Jon kunango de be yoroma janya kabo ala kumakairola. الذي يصلى النار الكبرى Ala ko ma be nyedona neta lamme feu etiseka nyedon okma ebe jeni tasmala de tasma ni tasma bay. ثم لا يموت فيها Ni tasma don dona tasma kono. Utisa tasma kono kalafiya abada. ولا يحيا Ute nyana min fanani olu yere bafe. قد أفلح من تزكى Mogoye ni yoro sura mogo mi ni samnya kabon nogo kalite bema nogo kuntigi baye flane ka fiya nogo kana yela. Nogo min be daw ka o ni faqu ye munafiqiyas o kana yela. Nogo min be daw ka o sika kana ye ala kola. Nogo min be daw ko ye kafriya kumbele nta shila nini nogo nani yere la nyuman tibulo ala yoro. Ateng nyuman tibulo ala yoro. Ile fanfe ga nyumana abika bunya ka dai ka jena no to foi tibulo ala yoro. Bara nyuma ka jatigila ele maniadi ala bolo koni sinji tugun abina fajena kina falahara na kera le maniaka bangi bagala do ibana fasro jena ka na fasro ala yoro na kera ala danayaka signyon la bunya signyon la fasa ibana fasro jena ka sro lahara sharti na akera ala danayaka ikika pese fɛnw suma k'u da kɛɲɛ i b'a nafa sɔrɔ jɛna k'a sɔrɔ lahara sharti n'i y'a kɛ i muminilama n'i m'a kɛ i muminilama ala b'a bonya da i ka diɲɛ la k'a karama da i ka diɲɛ la ni sara don na banna foyi t'i ala yɔrɔ baara ɲumanw ka jatigila ye lemaniya de ye ala yɔrɔ o de la kira ye san 11 kɛ ka dusukun dilan ka ala yira jɔnw na san 11 ma kɛ sonyɛni ko kuma la kalla wa haasha san 11 ma kɛ jɛnɛya ko kuma la kalla wa haasha san 11 ma kɛ balansi tigɛ kuma la kalla wa haasha nin bɛɛ ye juguman ye nka ninnu ka dɔgɔn ala dɔnniya kɔrɔ ninnu kun ka dɔgɔn ala kelebantiya kɔrɔ ma fɔ san 11 kɛra ka dusukun dilan de ka tigi yira an na ko tigi b'an na k'an tɛ yan ten k'an ma na ten k'an ma wuli ten k'an yɛrɛ ye yan ten o tuma an k'a dɔn ko au moment où an tɛ yan nɔ ten nous avons des comptes à rendre o tuma an bɛna compte rendre san 11 kɛl'o de la dusukun dilali naam وذكر اسم ربه فصلى a ka tigi ka sɔrɔ k'a mari ko suma ka sali Allahu subhanahu wa ta'ala ye m'a f'i ye n ko foyi tɛ jɔn gɛrɛ ala la komi sali bawo majigi dan don ne m'a f'i ye n ko mɔgɔ bɛ ban mɔgɔ ka miliyɔn na ka taa n'a y'i ka réputation nɔgɔ n'a donn'i ka danbe la i bɛ ban miliyɔn la a bolo wari duman ba nin o la foyi tɛ bonya bɔ o tuma bonya bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka don sali de kɔnɔ kuma faamuyara o de la tɛmu dɔ b'an fɛ Abu Jahal ka tɛmu don dɛ k'a fɔ salibaga ma ko tenturu Abu Jahal de fana ko kira ma ko n'a y'a tenturu Abu Jahal ka tɛmu de don ko ni Muhammadu y'a tenturu aw cɛla don o don k'aw k'a fɔ n ye Abu Jahal de ka tɛmu ye mun ye tenturu mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ nin diinɛ kɔnɔ Abu Jahal de don dɛ bɛɛ kɔni bɛ Abu Jahal dɔn yalle silamɛ kɛ ne mago b'i yɛrɛ la e bɛ sɔn Abu Jahal ye thème min employé kira la e fana bɛ se k'o thème kelen employé Abu Jahal ye nin de thème employé ko ni kira y'a ten turu aw cɛ la don o don a ye wele an bɛna se o ma sisan e kɛra a sɔrɔ kɔnɔ ma fɔ Abu Jahal de ka thème don o la salibaga tɛ ten turula ye salibaga ye majigibaga de ye ala ye salibaga tɛ birika wulila ye salibaga ya majigibaga de ye Alahu Taala ye salibaga tɛ o saliwelela tɛ hoyidala ye saliwelela bɛ ka jɔn wele de k'a ye n'an ka majigi an tigi ye naam. بل تؤثرون الحياة الدنيا a ko ko yɛrɛ kun bɛ min ye a ko mɔgɔ fanba kɛlen don ka diɲɛ ɲɛnamaya de suganti. والآخرة خير وأبقى ka sɔrɔ lahara de ka fisa aw ma wa o de sabatilen don. o ni mɔgɔ min b'o la ko diinɛ ko awa lahara ko t'a la e ni nin kuranna aya bɛ ɲɔgɔn fan fɛ. an bɛ n'an kɔni ma se ka nin faamu
nga bagamun be annofe nu ba fa kata ko tasuma la bawni be taskata tasuma de ma fona tubira ala bulu nga juma mana wala ko jumu to ma bela ala taala ka gela ala ka dai le nyeta de nimba fa kata tasuma la nga ta fa kelenga taka ndalo mana be choro a ko ma korofam o emya korofam e ka korofoneta anote koni kwa jeya koni danye ni kelen tala la harako kelen teslam yalla min faranye kwanga balo anga sakata do aljana kono aka haram ya la harako kelen teslam yalla korore jumbenna nga bagamu ba ko nu ba na do na taso ko be do olu ba fa ko korore ni fanana wala al-sunna kala ko kufrana ko yaqdumu qawmahu yawm al-qiyamah fa awradahum an-nar kufrana be blaka jama'a qiyamah do katadu nu yetasma kono o nyogondo le ata koroj membenna afara bamana la fora kanje de la betlo bala e koroj mendima naam yalli wadu kala ibla le menzindan talida de la ko koroma lawa ibla la ni ka ni me kanyanga ni ke ni mai ana mu me bla zindan taldala korode aka kuma koroda o ma famya moroto alaka hakili nyuma ndama afra kam min ambe be kanne naam namshi inna hadha la fi as-suhufi al-ula akonu kuma min waju kanun be gafe ko kono gafe mun ye qur'ana ko صحف إبراهيم وموسى إبراهيم وادلك نندي سيدنا موسى وادلك نندي مكلندو أنك دوك في اللهر بكفس أمامي جي والآخرة خير وأبقى أو كان جسوة اللهر كذاك اللهر بكفسني جي نندي بكف كورو كونو ونندي فنادو كورونا كونو والدين إلى فند اللهر بالنص جي ببولهر نومادي Diebe ministro awa angal batula we stabilité min de ke kono amena nyonga hakko pe amena nyonga gasisigi amena nyonga bunya amena nyonga karama nga anka saraye aljanna di mafhum na'am suratul ghashiya akon niye famin bena kana fam begatu rien ne sera épargné el ghashiya abina fam begatu kema mo te prokoto Allah mo shite prokoto bebe ba kono be enya bibe men do ani tamindo bede be naam makiyya akoni men makade wa ayatuha atina makada matlat larom 26 o yem muwa ani wore nazalat ba'da adh-dhariyat ajina surat adh-dhariyat kofe wa adh-dhariyat dharwa anta min la kunashi bismillah naam aya damne ne masaba toy الرحمن الرحيم فرما هنا تجدو هنا كده كده تجدو هل أتاك حديث الغاشية أقول محمد ندنيا فم برو في هنا فمن بينا كنا بدأتهم يعني كما في هنا ده كنا سون تيجي كسا دانا نما سكاك أفويه أبينا فم بدأتهم وجوه يومئذ خاشعة أقول نيدا وبأودون onyeda wusule nedo srambalato nyeda tefili nyekli de baba farakono ka nye wusu hala nyete mola fini khashi'a amilatun nasiba kasoro nunu ye bara ke jien kono foka segen nga fan fly bara je imma ikhlasu ye bara je bara make alakama ika segen gara fuye alakan kishama ikhlasu kana bara je de bara kera penye bala amber abe wadula su ala kan kisinima ala kan nene au be kisinima abe misiri kono su aba kono tle ni hera fo fora abe nino na for ite ere be tanko ala nga ja ale be fengara de no femini aljana te kelen ja ale be fengara de no femini ala jengini te kelen o be ni se mogoma amilatun nasiba ka baraka foka segen tasla naran hamiya تصلى نارا حامية كتلا كتا جني تسمع كل تسمع من جوجو نيا التفسير كلني على كان كسينما نيا باركرا أنينا أكرا كرا نتكتشوا ولا كوي نعا دسوكون تبارك كلام دسوكو بارا مكة على كم
foroma ko riya ala kan kisama aflana amilatun nasiba ibe nyedaw yo barake jiyakono foka sen تصلى نارا حامية ولا لما كتاد تسمع من هناك كلا ويفنا وبس مغصر من فتوني البدعة والمحدثات كاس على بطو شوية دو فابريكي منو نيجو سنتأولا ni kiraba muhammadu na to ambula amu trashi to ambulo akapma tuka akabara tuka akasabatilite uka jatella kerola kechola ko tla ko kebatuye kadamata sarada o ka iyereye ki jija olate o fana be bo bolangolombo amilatun nasiba bid'a fana basse moma ala kan kisha amma kadaka allah subhanahu wa ta'ala tabbatu kome iba fe chugumina ibe ala batu kome ala ba fe chugumina na suru mo ala batu kome iyere ba fe chugumina tumadola hakili be fendo ko kanga ketande me ala bina afiye ko atekete kwa kaketa ali ibn abi talib yode fwani قل لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أحق بالمسح من أعلاها ولقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يمسح أعلى خفيه كنا يسرب دينين إيكي حكينا يمان نتي كوي علي با يكفو سمبرا دغمالا دي كاكاني جوسلي كاتمي أسامفلا كباسي أمبا يكو دغمالا دي بدا دغمالا كومي قوالي كرايا بس سمبرا سامفلا دي جوسلي دغمالا جوسلي كجا دينا بي تادي mais itina ni reka hakilnai hukuma bidia fana ba se mogoma amilatun nasba hukuma ni tafsir fla sahlin amme samana fokatame amilatun nasiba hukuma na nyeda munu mushufulendo kubena blabara de la jahannama kuno bara min nyate kote nu be sere hukuma ka tasma kuno barai mafhum abi tafsir ofana la إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون نجلقوا دبولا وباس سما كتايم في وباس سما كما وفنا باري عاملة ناصبة أي تفسير جلدال أساسا السبب السهل نمشي تصلى نارا حامية أو بمن نجلقوا سمنا نقول من تنبو كانا وبتلاك الجن تسمى من كلام تسقى من عين آنية وبلم نجيلا جيمي كلا يدانا سيلندو ليس لهم طعام إلا من ضريع من جانا مدين كاليتن نو فايتن نو فنا بولو فنا كرا نيامي ونيه أمبا فما بكنا نيون ساسي مفهوم أوه كدومنيه أكما كدو ذا غصة أتكونو فيو نعم لا يسمن أكون انت مغطلقي ولا يغني من ونيرت كربو أدم بغلا وجوه يومئذ ناعمة أكون يدو دو فنب أدو ولو نمالندو ألا كان يولا لسعيها راضية ألا جلندو ألا كبارا نماما أفنا بجي ألا كسونفما في جنة عالية من دا أجانا سوكرا منو كرتالندو لا تسمع فيها لاغية الجنة فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة أكو غلاما دوندو إبن مني فميو أبلالندو بكا بورتلا الجنة كونو مغتافو كنا مغانا ونمارق مصفوفة أكو تابينارو فنسلندو ونمارق مصفوفة أكو لزوريت نانغوا مكو نيندو سغاري لزوريت ngoroduna semani chama lalendo ko flipfile ina fo ashabu tarafi jena ba ke chiko mnani donu ka salamba ko ibe dota ka dai yanka ibe dota hukuma na aljanna ka be o to infanana afo وزرابي مبثوثة ako kus yani kusungaro bimana tapingaro fana ulu feselendo aljanna dewnya o choina أفلا ينظر يلي أدم دون تفللي كوا إلى الإبل كيف كتر نعمة ما نين نعمة دان تغمنا أيانغان كبو
kabako ba dan cogo yɛrɛ la ɲɔgɔnmɛ yɛrɛ bɛ se ka furancɛ kɛ n'a tɛ ji min danfɛn bɛ se ka dɔgɔn dɛ kabako la ko nɛnɛ la k'a bɛ se ka kalo 3 kɛ ɲɔgɔnmɛ kelen a filanan ala taala ye kabako dɔ don ɲɔgɔnmɛ la o tɛ danfɛn caman na ɲɔgɔnmɛ bɛ se ka ji min k'a mara aw bɛ ɲɔgɔnmɛ kantigɛ ka ji in bɔ k'a kɛ aw mago ye aw tɛ foyi kasaya fɛ awɔ o bɛ ɲɔgɔnmɛ la foyi fana t'a la min tɛ fili masha Allah foyi t'a la ni min bɛ fili masha Allah Allahu akbar wala kabako don dɛ ko an ka ɲɔgɔnmɛ filɛ ko ala y'a da ka kabako bɛ hakɛ min don a la namshi وإلى السماء كيف رفعت أنك سنفل نكرت لك ينقل شغل نات بيسا لما تقرأ رفع السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسية سامن بين شغل ناتا إبه بولي أقرأ شغل من كديه إتي إنيت سما سلسلة أقرأ أنا ما دينا كتكنيكا أما سكاني يوم كفلون نعم وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر أنت واجب بلو كنا فربراك لمن يدعى كنا كفوي ينجي وكا فرصة كسيطرة توكا فوكا سوندي أي ونيني ننتيفي شيء كوني فوي درون أفا فتولا أوه كما كفون غلون تغلوه منو من غلون تغلوه قرآن نكيني پروغ مغو كان ني مغو نغي كان نا دينا كولو يا جنفا باو نا كان بوا چين كما أبي بودي mɔgɔ bɛ na dina la ni tiɲɛ de dina ye nin de a tɛnɛ ye nin de bɛ ɲa kɔnɔ nin de tɛ ɲa kɔnɔ a kana na bala foyi la i m'a ye a kalima fɔlɔ kɛra ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah o kuma la ilaha illallah bɛ fɛn o fɛn bɛ bali la ilaha illallah bɛ bali fɛn o fɛn fana ɲinini man fɛ la ilaha illallah bɛ ɲini an fɛ o kuma i bɛ sɔrɔ ka a kɔnɔ fɛrɛsa ni kalan ye n'o tɛ a bɛɛ b'o kɔnɔ لا إله إلا الله أبدا بوكنا نعم إلا من تولى وكفر نمهم يقود الواجل لك نيكا كفشرين عليه فيعذبه الله فرلقون ينكتا العذاب ينكتا لمن كبو إن إلينا إيابهم أقول جون سنيرو بني على دم مغطو بالي مغتسكو بالي ومغسيتولا ثم إن علينا حسابهم وكاك كولوسيلي بني ديكا كولوسيلي تيكا إتا يدلسيلي دي نمشي سورة الفجر أقول من والفجر كفو سوري ولا هدا كراكو صلى الله عليه وسلم أثقل الصلاة على المنافقين صلاة الفجر وصلاة العشاء كو سلم من كجل المنافقين كتمسلي بيكو كو سلي فلادو كو فجر سلي نسغفو سلي فجر يكوبا هربا بفجر سلي كراكو نم مؤمننا فجر سلي كالإمام كو فنين دسوكو خلاص ليني كي دونا الله تعالى كا بروتكشن كرو دونا الله كا ذمة كنو كو مغو كنا سي الله كا لاهي دم مالي fajiri abe farfoni di mɔgɔ fajiri abe hakili sigi di mɔgɔ fajiri ni delila ala ni mana sali i b'a ye a tile kɔnɔ ko fɛn dɔ kɛlen don ka i manke fajiri salilaw b'o dɔn nka fugari tɛ se dɛ minnu ko sali ta kun ye olu tɛ nin dɔn dɛ ma fɔ o tɛ sali dɔn dɛ ni tɛ fɛn dɔn ni tɛ mɔgɔ dɔ i b'a fɔ ko hey n'o tɛ wallahi sali mana bɔ diinɛ in na a tɔ tɛ to Adam minna min salide abitala bani salide hari ya rabbo nimma sababa nyinga ayra ka hakela ala kilban tiya ko fa ban nyinga le folom ko sali ayra ka kilban awwal ma yuhasabu bihi al-abd yawm al-qiyamah as-salah ma fanin banni ala tu yona wode sali
ala bato min fana ni ala niyɔrɔ gɛrɛgɛrɛ do ko mɔgɔ si tɛ foyi sɔrɔ a la sali do ala ta gɛrɛgɛrɛ de do n'o tɛ n'i ye jaka bɔ i ye ala bato nka i y'a di balima min fana ma o bɛ to sɔrɔ a tiɲɛ an lo o de la tuma dɔ la o tɛ jaka sabote kosɛbɛ parce que u bɛɛ ɲɛ bɛ o nafa la hiji filɛ nin ye u t'o sabote kosɛbɛ parce que agence b'u bolo agence de haji bɛ u bolo bi ne ka kɛ sali min kan dɛ nin de filɛ ala ka hakɛ gɛrɛgɛrɛ o de la an b'ale défend kosɛbɛ pourquoi parce que ale kɛbaliya o tɛ fɛn tɔɔrɔ société kɔnɔ a kɛli fana tuma dɔ la société t'a nafa ye kɛnɛ kan ten o de ye mɔgɔw bila a la ma fɔ namisi a jiginna maka de a kuma tilatila yɔrɔ wala kuma tun bɛ fajiri de kan an y'an profiter ka fajiri sali daraja dɔɔni dɔɔni fɔ mɔgɔw ye a la kira ko n'an b'a dɔn nafa min bɛ fajiri sali la ko hali n'an bɛ turukusu kana k'an b'o kɛ law ya'lamuna ma fihima la atawhuma walaw habawan k'olu b'a dɔn nafa min bɛ nin sali fila la k'u bɛna nin sali fila hali n'u bɛ o si de kana naam أقمت لنتلانيرو ويبسبعي نزلت بعد الليل الجنة والليل ذا يغشى كوفي بسم الله أنا دام من عرفت والفربانية كنت هنا كرقلين تكين والفجر مصبايا كالفجر كنلا وليال عشر أيام أكالي جون من كالو السلطان فلولا أنا تلتان فلو جون من كالو محرم سان كالو فلو نعم والشفع أيام كالفين دفلين بلا والوتر أني كيلين بجيب بينكم شفعي الدمفون يه وتري على كيلين على كلي دني مسا أنا كدمفونا والشفعي والوتر سالي دو فرامي ولكو شفع والوتر على كسبة فلا وبي دمفون بريزانتي كيلين وبي الله سبحانه وتعالى بريزانتي إبن سورة سالي كيلين دل نعم والليل إذا يسر مسابايا كالي سولا ana konoko fen chama be su kono de suna konoko kaya kale sula ni su be kata هل في ذلك قسم لذي حجر akoya le ni wasara kaliliwa hakilma wiwa ni wasara wa ma wasadi awasara hal ni am tiga ala ni kale andale bala kuma mase e kala naam ألم تر كيف فعل ربك بعاد akuma ye itigi ayemminka adan ka ulauka bunyanuka janyanuka semenuka kolokeleya ma ala bali ayuka asaqi irama ذات العماد akunda irama ka qabla de ma minun kunye seme dungewi ذات العماد seme dungew kundo التي لم يخلق مثلها في البلاد أقول إلى ما قبلنا عادا الأولى ونيو مدد ثم قلوك فيو ونيو مدد بياني جنيالا مفهوم ولا القرآن بفقه هو أما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة كنتم إبان بغضها إسري باوندو جون كلام بين يبدون على الابن يبعلك عدم الدين جمنا استجداد جمنا من بأم بوسملا ولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة هو ما يكفى على ميودا وكله كجرينوي إذن على قويا أنفلك من فسيسا أيو فاني سورة فصلات تكون يا أكو لم يخلق مثلها في البلاد كون يوم دافسو نمو يوم داب يعني جياني سمنا نعم وثمود الذين جابوا الصخر بالواد أقول ثمود أنغا وصلوا كجماعة إمو فرق كفويوا من فرقات تكنيك كوسالوبنا فرق كرمبالا كاتيكا كسوبوالا كفنتريبوالا كفندبوالا أسيلين كبرتوكالا كايردوسرا دالا ولو كتكنيك كونسيروما جابوا الصخر وكم فرق كونوبو كفرق كرم كونوبو بالوادي وكاسيكير لا بفما واد القرى سام بافلا كوفيكا كو عيسى بن مريم سامودانكو جزاك الله خير نمشي وفرعون ذي الاوتاد فرعون كبروا تاما فرقنا كنا عند كتر الله بما مهر سابا هاكلي زين كو فرعون من كن ذي الاوتاد فانكا باتندو الوتد ابي كيف فانغا باي الوتد
avec Frauna et Remen Katanique et Bolomie, Ponti, parce que what a do le coup Bolodi. Fangabe Bunani Mouye, il est gouverneur de Kolokalem Musiga, pointing way. Il est préfet Musiga Fana, pointing way. Il est gouverneur de Musiga avec Ford de Mako El Autat. Fangabe programme au Chodela. Nous de Fanga te fait qu'à faire quel silence, quel mec à bain? Hein? Je ne sais pas comment il fait. Hein? Voilà, Fanga la Sinibala, a bisura ka chebo. Donc avec chebo, ni sigida me le loko el auta de Arabukan. What are they pointing? Kuma Frauna wele ko dule auta ka ben aka Fanga programme ke chogo ma. Kele. Awele la Fana wa Firaun. Wa Fir'auna dil auta. Kuma Frauna ko Fana. Fanga ka décentralisation ko fait. Kon nyanan kata ketchok mabula be minke ni bolo fana ye o kuma ko bolo tunge do fana na ka ko minna ika kuma minna ka hakilla mabben ibe mine ifanyana ki mini banyana ki mine dugunyana ki mine qablayana ki mine sinjima nyana ponti juru de babulu ka bolo ni sama ka tandi yanfe ka kelenge kani mine ka sen sama ka frekete yelema ka kelenge ka sen kele kote do ka kele mine ka potla ka kele la ka kelenge no benyana abe fode mako dule autadi ni be fangai fanga ten no bien fanga mi be bandum be foka mine masigo e fangai wa je ne sais pas na nyo fam ah fanga bandum be donc a soro fama yelema est-ce que fangai wa نون فنغاي كوكا فراونا كوفو دي الاوتاد الذين طغوا في البلاد ارفعوا صوتا اقول نون بفلا كافر تمنون من يادارا وكدغو كونو اكلنگلن بي يادارا وكدغو كونو فاكثروا فيها الفساد كلنگلن بي تشيني دانتمن كه وكدغو كونو فصب عليهم ربك سوط عذاب اتجينو يا الله تعالى ايين ينان كتا بسمسن با اكلنگلن بلا ان ربك لبالمرصاد ما سبب غلالا سيدلا اسيلنا كما كونو دي المرصاد دونسو بتا جيدالا ولا بتا تودالا كفنن دودلا ni sogo ka temesrado wala ni fengo ka temesrado abeta meru ka sigi abe fo yinde ma alukano ko el mirsad ka belen ala be alo subhanahu wa ta'ala be belen rodla men min ba ni awa num bo nyoma tumadera don so be ta belen rola sogo bi se kana ubi abi se kana ubi atenanga ala tan fongo nyogot fon ite fo ko de ala belene me yoro menai te me yoro bara tene o yoro kelente donc obligatoirement bebe teme o yoro de fe ko ala be ka belene be kam makune kuma koromado sadra be ka man fe ka anga pamya yere ka ko kechula yalli so mi mana so ko do belene be akku ani mi ma so me esu to ko kele to ma to kele wa tekele naam fa ammal أقول مدين فامبا إذا ما ابتلاه ربه ني على يا الله جربي أنا مدين فامبا كودوني فأكرمه ونعمه كنما كاي فيقول على مدين فامبا بافو ربي نتجي أكرم أيام بنيا ونين كاكا نكوش كلام بني نبصقنا جون ما نبايا كفون توابو نكوار شلو مانغا بلا مولا ne basegena quartier ngono quartier bene bade ko mejike fiena bebe na fiemi aywa fenga malumake amma foki bama doke ngani ala wala imando de ba kucha jewandalo ita foko alhamdulillah note itiba solo do basegena katena e baka obita nyon soro ko kele aflana iba solo la ambo nani durube bala ekele ne fen soro anto blu nembela odumna anta karam jumae bako la sisa baka soro baka sege ekele pede fen soro anto batewa wala ankan kun hakilu kan nu yoron ni afoko alhamdulillah ala de jarabi ka dima wa iba fe ka bi piège kono de c'est un piège tendu
tout ce que tu peux obtenir ici, dans ce monde si bas, et tout ce qui peut te manquer ici, dans ce monde si bas, ce n'est qu'un test, ce n'est qu'une épreuve. Ce n'est qu'une épreuve. Il est moins me manquer, nan nige kumbi la dien, qu'on est jarabilendo qui la dien. Fais-moi faire ni ala ya dima, hal tuma bela yima otala nga ya dima, abiki jarabi qui la dien. Aflo ko de foya. Ko fa ammal insan iza mabtalahu rabbuhu. Kuna tiki ya Allah jarabi, fa akramahu, ka bunya wa na'amahu, ka nema ka abiyada. Wa amma iza mabtalahu. Wa amma iza mabtalahu. Ako kote kele fana ni ala elu fana la jarabi. فقدر عليه رزقه olu ka warjaga degun olu fana ma sɔrɔ kɛ فيقول o fanba fɛnɛ b'a fɔ ربي أهان ala ye ne lebu a ye ne ka faden sago ye ne t'a dɔn n ye min kɛ ne yɛrɛ kɔni e ka karisa lajɛ hali a tɛ sali nka o filɛ nin ye karisa filɛ walahi n yɛrɛ ɲɛ a tɛ sun ni ala ko in kɔni ne filɛ kalo kalo ne bɛ n tile hakɛ sun nka hali ne ka sɔrɔ fana ko ka gɛlɛn ma e sigi i b'a fɛ ka bin ala kan de wa la. O kuma adamaden fanba bɛ tan de. A tɛ sabali jarabi kan, a tɛ ala wale ɲuman dɔ fana hɛrɛ kan. Nin de ka ca adamaden na. Ala ko cogo de kalla. Kalla. Ko nin si tɛ tiɲɛ. I ba ka sɛgɛn tɛ, i fa ka sɛgɛn tɛ. I ba ye sɛgɛn min an bɛ dugawu k'a ye ala ka sɛgɛn in sara k'a ye alijana ye. Nka e ka sɔrɔ in ye jarabi de k'i tɛ se k'i lajɛ. E min fana ko ala y'i dɔgɔya ala m'i dɔgɔya ala yɛrɛ t'i jugu ye cɛ min ka di ala ye anw ka conviction na ka tɛmɛ a ka danfɛn bɛɛ kan o ye kira muhamadu de ye ahabbu khalqillahi ila allah anw silamɛw ka conviction na o ye kira muhamadu de sallallahu alaihi wasallam kira kun bɛ kalo 2 dafalen kɛ tasuma bɛ don fɛn fɛn jukɔrɔ a t'a ka so Naam. Kasi barakallahu fik. Ako hali Lailatul Isra wal Mi'raj suka ma dumuninge. Misali ka men draga min foni kuma hadisi sane nanna. Jangan kuma nakali yuma Aisha. Ako ya bunayya aya kuma nakali jonye aya nakali Abdullah ibn Zubair de. أنا كمان كلجنة أنا كل عبد الله ابن أسماء بنت أبي بكر أبو أسماء الدنكة أبو بكر الدنكة عليه عائشة الدنكة أكرموس الدندو أكون دين أكون قال تنقول أكو كنا ننظر إلى الهلال ثم إلى الهلال ثم إلى الهلال 3 أهلة في الشهرين وما يوقظ في بيت من بيوت رسول الله صلى الله عليه وسلم akonde ay ala tamde herebe kana koy an mun fle an kumbe kalo fitini katlaka kalo fitini wera fle katlaka kalo fitini wera kalo nyine ni saba kumba ye kalo fla dafalen kono kalo fitini fla saba amba ye kalo fla je pense que ay technique une femme ne ni kalo fitini ye 600 kana kalo fitini do yo te kalo kelenye o te kalo fitini fla ye kata kalo fitini do yo te kalo fla ye kalo fitini sabate kwan kumba ye tasuma be do fɛn fɛn kɔrɔ k'a tobi k'a bɔ kana sigi aw ka fifalan ta ka fifa k'a dun a tɛ kira ka so ala k'an kisi k'an tanga n'o ye mɔgɔ min sɔrɔ bi i ka du a bɛ sɔn ka ci dɛ ni ye mɔgɔ min sɔrɔ bi ala k'an kisi a ma dɔn dɛ n'o tɛ i bɛna kana ɲininkali kɛ ko ayi an bɛ taa fɔlɔ ni ala kɛ ni ayiwa ni fɛnkɛ kɛra tuma min na sigi do an bɛ bɛn ma ne sigira ka sɔrɔ n fa jɛgɛ kɛnɛ ni fɛnkɛ bɛ anw ka so kɔngɔ tɛ se ka n faga yan dɛ n sujugu bɛ taa lahara idan sɔrɔ lajarabili don a tɛ foyi bɔ ni ala ka relation ni sera kɛcogo la a fana tɛ foyi fara ni ala ka relation kan ni masa kɛcogo la fantanya fana jarabi don i ka fugariya tɛ i ka fɛnkɛbaliya tɛ i ka terejuguya tɛ i ka barikantanya tɛ i ka duwawutanya tɛ duwawuden bɛ kɛ i ye duwawuden ye bangebaga ka foyi t'i nɔfɛ e yɛrɛ hinɛ bɛ bangebaga la mɛ alawaridala de ma foni i hinɛ
yɛrɛ bɛ bangebaga la wallahi mais an b'o bangebaga ɲumanw camanba dɔn o musokɔrɔba ɲumanw caman an n'u bɛ baro kɛ a ye dugawu kɛ karisa ye dɛ wallahi dugawu bɛ yɔrɔ yɔrɔ karisa bɛ yen nka warijaga in de ma foni nka nin ko in ɲagami yɔrɔ janyana karamɔgɔw yɛrɛ ye sɔrɔ kɛ bako ye i y'a dɔn kɔni karamɔgɔ minnu kan ka adamadenw lafaamuya de ka fɔ nin ko in ni ani bako tɛ ɲɔgɔn ye sira la min kabako ka bon sa karamɔgɔ minnu bɛ ka sɔrɔ ko kɛ bako ye ani ka jamako kɛ bako ye ani ka dɔ diɲɛ kɔnɔ k'o kɛ bako ye olu dun fa don olu ba de ka fisa n'olu fa ba ye an b'olu faw kibaruya mɛn ni bako de don o tuma na e ba ka fisa ni i mɔmuso ye dɛ i fa bamuso saa wala la aw kɔni ka fisa ni o ye o nin tɛ ninnu ye kuma yɛlɛma kumaw de ye kuma yɛlɛma kumaw don ka hakilitanw hakili suɲɛ dɔrɔn a fana bɛ ka fɔ minnu ye dangaden minnu sigilen bɛ k'a lamɛn ayiwa olu de ka dangadenya ka jugu ni bɛɛ ta ye ne bɛ n ka wari bɔ k'a d'i ma e bɛ tila ka i sigi k'a fɔ i ba ka fisa ni ne ba ye e t'a ko ye dangaden kunna ye o de la n ko ninnu tɔn ninnu ye dugawuden kelen ani dangaden caman dugawuden kelen ani dangaden caman kotigi yɛrɛ kelen de y'a dugawuden ye tɔ bɛɛ dangaden ala k'an ka diinɛ faamu cogo ɲuman d'an ma o la sɔrɔ ti ni ala ka relation yira bolokolonya yɛrɛ fana ti ni ala ka relation yira dugawudenya ani sɔrɔ tɛ fankelen fɛ barikadenya ani sɔrɔ tɛ aw tɛ ɲɔgɔn su ka kɛ fantan ladonni kan aw tɛ ɲɔgɔn su ka kɛ ɲumanya kan aw tɛ ɲɔgɔn su ka kɛ fantan ladumuni kan bali aw b'a ye ala bolo de ka tila ka ayiwa fɛɛrɛ kɛ aw bɛ se k'a tɔ digi cogo min na وتأكلون التراث أكلا لما أو جربلن دو أو بتشينا فلو dungo juguya yɛrɛ bolo ma min na ka min na mankan e kɔrɔkɛ fatura k'a den fitinin to u tɛ sen ta u tɛ bolo ta a bolo falen don ko bɛ kalifalen la n'olu bɛ kɔrɔbaya waati min na foyi tɛ yen e fanicinin fatura k'a denw to u tɛ sen ta u tɛ bolo ta ko bɛ kalifalen la sani olu bɛ kɔrɔbaya waati min na foyi tɛ yen ta'kuluna turasa akla lamma aw bɛ ɲɔgɔn ta de la tiɲɛ dun de la dunko juguya تحبون المال حبا جما أو يجين نفلن كانوا لا سيسا أو تحللني حرام بونيونا تغني كوت جويرا أكون يلنا سا يلنا كتا حتى أو من كان غافو مغويا كان غانين كاين أن غانا نغاني ماي أن يربك فرانغا بجمع بين الحلال والحرام غلولو ka ɲini ala tɔgɔ la ka kɛ dunduguma ye o tɔgɔ de ye silamɛya kɔnɔ ko hululu lahara dɔ ye n'a bɛ na jɔ ala ɲɛkɔrɔ an ka siran ala ɲɛ dɛ ka ɲini ala tɔgɔ la ka kɛ dunduguma ye ka ɲini ala tɔgɔ la ka k'i ka étages jɔ ka ɲini ala tɔgɔ la ka kɛ k'i ka villaw jɔ ka ɲini ala tɔgɔ la ka kɛ k'i ka kuruw koli ka ɲini ala tɔgɔ la ka tila ka sigi ka waso a dibagaw la k'i ba ka ɲi a bɛ fɔ nin ma ko hululu ala ma nin to nabi ɲuman la o kuma ma se mɔgɔ wɛrɛ ma n'i y'a ɲini ala tɔgɔ la i jija a ka taa ala ko la ni mɔgɔ tun bɛ nafolo ɲini ni ala tɔgɔ ye k'a k'i ta ye kira tun bɛ fisaya n'a ka génération il sera le plus riche de tous les temps parce que kafiriw yɛrɛ sariyara k'an ma mɔgɔ si ye mɔgɔ min ka kɔmɔgɔ sɔnna ye ka kula ye komi kira. Wallahi, ça c'est témoignage des ennemis. Le personnage le plus influent de tous les temps reste toujours le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Il est le personnage le plus influent. Mohammed n'a qu'à comment son aïe, qu'à quoi aïe, qu'à majiga aïe, qu'à temebeka ou de kiraï. De tous les temps. Asabatira ka fɔ ke sahaba ninnu yɛrɛ kɛ pɔn ye kira ka tɔgɔma ka yɛlɛn o sabatira asabatira ka fɔ sahabaw donna kira ni npamuru cɛ asabatira ka fɔ sahabaw donna kira ni biɲɛ cɛ u donna ni filɛsi cɛ y'a dɔn an bɛ hɔhaho la n'o tɛ hali ni mankanba dɔ binna sisan an bɛ tunu ɲɔgɔn na yan sisan
Sohalala. Mokola rete ɲininkali kɛ alimami bɛ min a ko la fɔlɔ. Est-ce que ɲininkali bɛ kɛ wa? Kuyate, e bɛ so kana i jɔ nɔ. Non, dalen b'a la e kɔni tɛ taga minɛ. Awɔ, ale tɛ se ka taga de, n'ale taara an b'ale minɛ. Bɛɛ n'i ta tɛ de. Ale tɛ sɔn ka taga. Ayi, aw de bɛ taa ka ne to. Ou bien an k'a kɛ 0-0 sa bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini. Bɛɛ b'i yɛrɛ ɲini. Et pourtant, Ghazwatu Uhud don. Sa'id ibn Abi Waqqas nana kira yɛrɛ de bɛ ka fɛn ta k'a di Sa'id ma a bɛ k'a kiro. Kira b'a fɔ ko irni fida'uka ummi wa abi. Ko Sa'id a fili. Wallahi ne bɛ n fa ni n ba kɛ k'e kuma bɔ. I ye silamɛya jigi fa. Ni kira ko k'a b'a kunkolo labɔ, Sa'id b'a fɔ kira ko in bɛɛ bɛ e de nɔfɛ to kɔfɛ. Ni jama bɛɛ ka sa a ka fisa ni e kelen ye. To kɔfɛ ko in bɛɛ bɛ e de nɔfɛ. A b'a fɔ ko nahari duna nahari. Ko ne kan o b'i kan kuma bɔ. Ni kunkolo o b'i to kɔfɛ. Ni kira ko a b'a fɔ ayi kana kɛ. E ka to kɔfɛ dɔrɔn. I y'a dɔn kanu dan ye nin ye dɛ. Mais kira fatura ka juru to a la. Mois de janvier 620. Ka yira la k'a fɔ dina a laseli a sara bɛ ɲini Ala de fɛ. O de la ciden bɛɛ ka dantigɛlen ko wa ma as'alukum alayhi min ajrin tɛ sara ɲini aw bolo. Ciden bɛɛ ka baara dɔnnen don a bɛɛ ka fonction dɔnnen don. U ka balo cogo. Ciden kunkolo kuma an b'u dɔn. Menuisiers b'u la. Wolobaaralaw b'u la cidenya kɛrɛfɛ. Jiribaarala b'u la cidenya kɛrɛfɛ. Donsow b'u la cidenya kɛrɛfɛ. Cordonniers b'u la cidenya kɛrɛfɛ. Bamɔnaw b'u la cidenya kɛrɛfɛ. Nɛgɛ baarakɛlaw b'u la. Commerçants yɛrɛ b'u la cidenya baara. A bɛɛ ka baara dɔnnen don. O la kira ye nin jɔyɔrɔba fa adamadenya ye nka a fatura foyi kun t'a ne y'a sɔrɔ i b'a fara ɲɔgɔn kan Ala tɔgɔ la k'a k'i ta ye kira tun bɛ fisaya ni bɛɛ ye bawo kira ye ɲaamɛ 100 ni don kelen ɲaamɛ 100 Ghazwatu Hunayn kira ye ɲɔgɔmɛ 100 di a ye maa 6 jɔ ka ɲɔgɔmɛ 100 d'a bɛɛ ma karisa a ye taga ɲɔgɔmɛ 100 tɔmɔ ka di nin ma karisa a ye taa ɲɔgɔmɛ 100 tɔmɔ ka di nin na dɔw nana ɲininka ko nin kelen o kelen bɛ kuma cɛ ba jate tɔgɔ la a y'a to n ta in na an mago bɛ diinɛ kan kɔrɔtali de la Madinakaw k'u bɛ manifester a ko Madinakaw a ye sabali a y'a to mɔgɔw ni sagaw ni baw ni ɲɔgɔmɛw ka taga aw yɛrɛ ni ne ka taa aw ka so ka nin bɛɛ kɛ ka tila ka fatu ka mure 30 juru to a la an ka siran Ala ɲɛ a ka nɛgɛ duloki b'a kun kɔrɔ an ka siran Ala ɲɛ dɛ ka dɔnbagaw n'u hakili cɛ diinɛ tɔgɔ la ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ i y'a faamuya b'a la cotisation denni wolo barika ko tɛ bolo fara ɲɔgɔn kan den o tɛ barika den ye kuma faamuyara bolo fara ɲɔgɔn kan ka muso furu o tɛ barika muso ye ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka denni wolo o tɛ barika den ye mɔdenninw kana sɔrɔ o kɔnɔ a ko laban a tuma dɔ a tɛ k'anw ɲɛna nka laban cogo ɲuman t'a la cotisation denw don barika t'u la a kelen tɛ se ka wuli k'i jɔ a sun na ka ko dɔ kɛ ka fɛn dɔ kɛ ka fɛn dɔ sɔrɔ kuma faamuyara wa o la an ɲɛ t'o la an kan bɛ Ala ka diinɛ in de ma o la Ala ko k'a tɛ bɛn nabi ɲuman ye i k'a ɲini ne tɔgɔ la k'a k'i ta ye ni mɔgɔ min y'a kɛ lahara n b'i lebu n'a ye i bɛna jɔ ni Ala ɲɛkɔrɔ n'a ye wa ma kana li nabiyyin an yaghulla wa man yaghmal ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah mɔgɔ y'a ɲini ne Ala tɔgɔ ye k'a kɛ dunduguma ye n b'i yira diɲɛ la kiyama don Ala k'an kisi o ma ma fɔ bal la tukrimuna al-yatim ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما أين فلوك كانوا فوته حلالاني حرام بوني ولا تقولي كانوا يرى ما تقولي فاتالي يكرم وكوندا كلام يرى مغو سيكو كم مبلو بريزانتي ودبا يرى كالني على بين مرتو إتي يرى كلام كلا كما سيندلا كلا متاكا إتاجيتو كلا تركا تشوك لالندتو kira mata ka vilato ga ye cɛw dusukun tila kun bɛ Ala kala ɲɔgɔn na ka taga kira mata ka titre de propriété kolilen to
nga ye cɛw dilan ka taga puto an b'o de buruyari la nin ye comment faamuyara voilà nous ne sommes contre personne nous regardons pas parce que tout ce qu'ils peuvent avoir nous avons aussi la même chose même si dota ka ca ni dota ye o ye wajibi ye ni so kɛmɛ b'i bolo ni bugusoni kelen bɛ n bolo ni ne wasara ni n ka buguso e de ne ta ye sa wala la fɛn min b'a bɔ ɲɔgɔn na nin ta ye halala ye nin ta ye wululu ye o de y'a danfara ye nin ta ye halala ye nin ta ye wululu ye kuma faamuyara wa delili kɛ ɲɔgɔn ni sɛnɛkɛ ɲɔgɔn olu fila barika tɛ kelen nin faamuyara wala a ye nin kɛ somɔgɔ sama ye bi na misi a ko to tan effectivement. En tout cas, malheureusement que le temps n'est, nous allons voir. Vraiment, vous avez tellement que vous aviez raison. Surtout là où nous, on était tout de suite là, c'est vraiment important. C'est-à-dire, le thème porte sur l'amour envers ce monde si bas. Nous devons faire très attention avec l'amour réel de ce monde si bas. Là où Dieu dit, vous avez extrêmement aimé ce monde si bas. Jusqu'à ce que vous ne faites pas la différence entre licite et l'illicite. Vous ne faites plus différence entre le halal et le haram. Ce qui vous est permis et ce qui vous n'est pas permis. Votre seul souci, c'est d'amasser. Alors nous avons le profond regret que cela monte, cela gangrène jusqu'aux connaisseurs. Aujourd'hui, c'est les connaisseurs qui sont les pires chez nous au Mali. Ce sont eux qui envoient les gens envers l'amour réel de ce monde. En se projetant avec des belles voitures, avec des belles coutures, avec des belles constructions, avec des étages, des villas, des buildings, et sous forme que c'est leur maman qui est meilleure par rapport aux autres. Voilà le regret qui nous anime, et nous avons essayé de parler un peu de ça, pour dire que notre relation avec notre créateur ne dépend pas de ce que nous avons. Ça n'a rien à voir. Tu peux être pauvre. Donc nous avons donné l'exemple du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Il est le bien-aimé. Il est le meilleur des créatures. Ça c'est notre conviction musulmane. Mais il est décédé avec les dettes d'autrui. 60 kilos. Il devait 60 kilos à quelqu'un. Il avait hypothéqué son antiballe chez lui. Il lui a pris 60 kilos de denrées alimentaires. Le prophète lui-même. Alors nous avons aussi souligné que seulement si, le prophète s'accaparait des biens des musulmans au nom de Dieu, il serait le plus riche de tous les temps. Parce qu'il y a des jours qui sont passés, le prophète, il a donné en cadeau 600 chameaux. Et il est retourné bredouille. Vous savez quand le chasseur retourne bredouille, c'est-à-dire il est arrivé à la maison, lui-même il n'a pas amené un grain de mil ou un grain de tamar. Mais il a donné en cadeau 600 chameaux. Pour dire que lui n'était pas là pour ce monde ici bas. C'est un regret. Nimisa de nous, alaka ankisi ama. Mafourom, na'am namshi. إذا دكت الأرض دكا دكا أبان الميري ندق مقلو نام مغمغلا قدانا وجاء ربك والملك صفا صفا إتكي نو يا الله تعالى يا علي ربنا كنكا أني ملكو وبي صفا ولون ولادو ما سبان نالين كفي صفا ولون ولادو بقولي صفا ولون ولادو بقولي ما سبان دسرو كان صفا ولون فلاس جمانجلا sanfara wolon la malikiya olu be jigi ka kɛ koli ye ka kɛnɛ koli sanfara fɔlɔ o be jigi filanan be jigi kana olu koli sabanan be jigi kana olu koli naaninan be jigi kana olu koli duurunan be jigi kana olu wolonwulanan be jigi o kuma o safa wolonwula de be kɛ ka jɔn koli jinɛ ni adama bɛ cɛmancɛ la wa jaa rabbuka tigi yɛrɛ nana ani malikaw saffan wa ji'a yawma idhin a ko dɔw bina ni jahannam yɛrɛ min tɔgɔ bɛ fɔla dɛ a yɛrɛ bɛna kɛnɛ kan يومئذ يتذكر الإنسان
be mira be tashi hakili dafalen bina وأنى له الذكرى nga miri tashi te nafaka odu يقول يا ليتني adamaden de deselen bi kanto do konne anata قدمت لحياتي hali ne kunga fenge kabla ni yana mayini فيومئذ otun tola لا يعد ولا يوثق وثاقه fenti أحد se ka fensui comme ala de kafri sri to mina يا أيتها النفس sobaraba fo ni nyuma ma ko aw ni nyuma mun ya ala doka ala ka sisi ka jon ka sisi ارجعي إلى ربك shaki ka tri tigi mano ya allah taala راضية مرضية ala jeni be ka barama ere fana be je son fe mabbi فادخلي في عبادي faranne ala ka jon nyuma nga وادخلي ka dunga جنتي jana kono ala ko fanyi namshi سورة البلد akoni ye makka dugu ko fosorai مكية ajigina makka de وآياتها akmat latla yoro 20 o ye mugande نزلت بعد قاف بعد قاف نتلو فويلا نزلت بعد قاف كاجنا قاف والقرآن المجيد كن ينوى كاجنا قاف بسم الله الرحمن الرحيم أنا دمنا نما سبتو مسامين با نيسون كاجوكو سون أغا فندا نما أتفوي بوناكا كانونا أبي بولو لانكولو فناتو أتفوي بوناكا كانونا أبي فندي أجوكوما أتفوي أتوكوتي كابي فني فوي أبي بولو لانكولو فناتو أتوكوتي كابي فني فوي منا باسكا magote jeta ka kontila ni je kuma ala ka kontila kafirte jipot langele ji sorokam mais Dieu n'a jamais compté sur le monde si bas. Il n'a pas un regard envers ce monde-là. Cette vie, c'est une vie de tromperie, c'est une vie de tricherie, c'est une vie d'illusion, c'est une vie, je ne sais pas quel qualificatif faut donner. Mais Dieu n'a rien à voir avec cette vie-là. C'est pour cela qu'il se permet à donner tout ce que le mécréant peut en avoir besoin. Il lui donne ça. Il y en a qui ne croient même pas à l'existence de Dieu. Mais ils vivent une vie, comme, je ne sais pas comment qualifier leur vie. Pas tranquille. Le kafir n'a jamais été tranquille dans son esprit. Tranquille qu'on est au lieu de tranquillité sur Abada. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ni tigi don ni dusu kumbe mafa note ukonin be ka dumuni duman do be sonma fenga ga hakli sigitende na'am namshi لا أقسم بهذا البلد ما سبق عليها كلمين دغوينا نور مكاي وأنت حل بهذا البلد اي رسيلما دغوين غنا be dugوين do ووالد وما ولد ala ya kale bange baga bela jelena nu min bange لقد خلقنا الإنسان في كبد ko muhammadu tanan natalla fiala jiya kono de adamaden danna kabo gelade da kabo kamini den mana sabati den so kono gelade do nati ka be bange baga ka fokata se aljanna donima laqad khalaqna al-insana fi kabad adamaden danna gelade na'am أيحسب أن لن يقدر عليه أحد akom mo be soro adamaden na mimba jigi konne ala tisse alawa ina fo abul ashaj ibn kalda al-jumahi ala ya daka fanga do ala ka ni do ala ka nafulu de maka sedama ale be koko malike tanu kolonto min fora kale kelempe be tanu wolongula maîtriser ko to ku jija flala aya njigina ale de ka pale kele kuma ashara quraish ko quraish jama aw be ne donne minye ce bina ne mana ka sira danyambu bla sira o comme nous e malike bi anta nous capacité donc ama fa ko tani kolonto do wa bonne kelembe tanu wolongula tala Atau na desa flala, koko aiko ante desa flala. Bana, okmana. La situation est déjà sous contrôle. Alors qu'à la fin, okma de javi ansa. Atau aiko Abul Ashad ibn Kaldata el-Jumahi. Aku marasaleno. Shetane baro kuma fe pulna. Asabatira kwa be wulu kene da ki jo ka ba fo ko ni mo bi sala ka sama ka bongoro kumbe ni hake dima
Shetane barak mabula akakola de. Ndado na yekmani famu. Wulo kene. Yaro mo be chene ka bawo kan. Abo daki joka aba fo koni mo misra ka sama ka bwa ko. Mo tise. Ale de ko kwa kelime joni malika comme alayha 19 min fora anta mina la kuna shini wala kunu dedo. Kuna shini malika tan kononton min kibariya fora alors que malika yare mafala ko alayha 19 ko tan kononton debe. Uno yela direct ka shingo ke malika we ale sina ka jama fara ko sisa ko kira kala ko la pe ko mesra ko me pa bana ko malika tan kononton de blalembe ka amma kono sisa nebe tani ngulongula maîtriser ato ka jiza flala ala ko ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad qala ya amerika fum wasiti sala koy ayayre marasade na'am yaqulu ahlaktu malan lubada aqala nafulu chama halakini kila mamadu koy na purga kaseka bare أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين أشد يعني أبو الأشد أنا يغنى مغيا دلم كفلو كل ما سيكو يرلاجه كفون يكسف فلان بوبولنا على بيادوما ولسانا وشفتين وبكمان نمي نداول بكما كنترولي أي على بكودون مغير كفو على بكودون Eva ya yin nen foro mi na dawolo flafo parce que lien de dawolo ni nenche ni dawolo te mo te ka kuma ya ramba fo ko nen de kuma awo nen de lama mais ka kuma franka ka contrôler aka bo kamvola ka voya aka bo nyona dawolo de bo baraki o kama ni dawolo tigara ten ka bo peu adama den ka kuma te fam to buri le bode mais kuma inte fam Naam. Voilà. Vous de la dawunu karoli de kabou de la nenfotran wal lisanan wa shafatain. Naam. Wa hadainahu najdain. Kasroka adamaden kanda kasraf lajrala. فلقتحم العقبة أقومنا أو تتليا كأكبر كل يلين تغنيني وفني point de repère de flore sani aljanna che ango joro mbala be durubo akaba fana doy okuma akaba kunu de ale fana nunu da ale siraka ube force ku ka yele ala fami bila yele ala baranyumande do donc épreuve min do aka sincère baranyumande ko tesaka hamini akaba kunu yele chonyumani wama adraka mal akaba min dunya min kuli ni la jarabil kuli ada yele chodi fakku raqaba iki hakili ke kam marafuna jon ka jon han kan horonya ndaw ma islamaya manani jonyai islamaya jonya soren ga islamaya système de blabe no ya chobina wala islamaya jon kan horonya ke islamaya ka ko chama ni ke ibi jon kan horonya ni ke ibi jon kan dofle fakku raqaba ka jon kan horonya أو إطعام في يوم ذي مسغبة والله إكلا دمنك دونا دوم يكونغو جلن دوني يتيما ذا مقربة إكا يتيما دمني من يعني بالمسروني أو مسكينا ذا متربة والله إكا تغلن قلون جاي بو دمني من إكا تغلن قلون برا فافر قلون لكا كيو ذا متربة كاكينا فو أيوا بقولي دبالا ya no ni segan jugu yara habe zamfala de bo mona far kulo be kuyo de adumana konni atila mo ye akahina wala thumma kana min alladhina amanu ngani ndako fa ka ka mumunere wa tawasaw bis sabr ukanyo ya marani sawali wa tawasaw bil ma'ruf ukanyo ya marani hinen ngonaye أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة aku tasma bolu datula ala kan kesoma anga ni sura kelen kala anga bla inshallah sinisa inshallah si Dieu le veut nous allons achever ça demain. Pour ceux qui auront le temps, Inch'Allah, nous allons programmer. Si possible, finir avec ça, bien avant la prière de Asr, faire le Dua,
et prier la prière de Asri, Inch'Allah. C'est ça que nous allons essayer de faire. Pour ceux qui ne seront pas trop préoccupés, vous pouvez venir pour qu'on le fait ensemble, Inch'Allah. Ne Allah sonama. Naam. Amen sura kelen kalaka. Suratu Shams. Ako niye tle ko fosora tle kise. Makiyatun. Ajigina makade. Wa ayatuha. Akmat latlango. 15. O itani duruye. Nazalat ba'da al-qadr. Ajigina ba'da al-qadr. Sura Laylatul Qadr sura kofi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Anya damne ala to furbahina tigina karkarlen tige. Wash-shamsi wa duhaha. Masabaya kale tilekisela ana ba akawala hatle. Wal-qamari idha talaha. Aya kale kalola kalo mana tugle nofe. Tle nale bora kalo nyebe tugu. Nale bina de kalo beko. Naam. Wan-nahari idha jallaha. Tle be wakati min kofo no ye tle konona wakati aya kalola. Ka kali tle kisela ka kali tle fana wakati la. Fen wulongula de ala ya kali ala ya. Fen wulongula. Aya kali tle la ka kali kalola. Ka kali sanna ka kali dugula. Ka kali ka kali tle konona na ka kali su konona na. Ka soro ka kali nila. Ni ya wulongula nani. Aya kali fen wulongula de la ya. Naam. Wal-layli idha yaghsha. Aya kali su fana wakati la ano be fen datu. Was-samaa'i wa ma banaha. Aduruna aya kali sankolola. Ani masabba mere sangolo bili. Wal-ardi wa ma tahaha. Awona aya kale dugukolola. Ani masabba dugukolo fensen. Wa nafsin wa ma Allah Ta'ala ya kale nila. Ani masabba ni dakenya ka do ni tigila. فألهمها فجورها. Ka tieni ko sira yira nila ka fobo ni mandine ni ne bonai ni bidala ba bonema ko sira yira Allah. Ka hakili fana dama ka bo nyogona de. وتقواها. Ni fle ala ni sira ni kadiye ni bidala ba herema ka klaka o fana famu ya dama ni de Allah Ta'ala ka function. Ambe na contrôler ni de. Wala adama dente ala bolo ina fo junubi nuna pale de bi sama ikata shweni ke. La aye shweni yirila ka juguman fo ka jena yirila ka juguman fiye ka chen yirila ka hera fiye ka tlena yirila ka hera fiye ka libre choix di iyere masisa o kuma ere de ba la jesisa ibe minta. Naam. قد أفلح من زكاها. Sikata la moyo ni rasul mo mi siraka nini sanuya ka tisika ba torokoma. وقد خاب من دساها. Nga mo fana halakira mo mi ni black abdab tu makisenga ka treke o te dore de fan men ni kislara ni mo baraka ni blad ma ya treke de. Naam dasaha koro de ka blay se koro ka treke. كذبت ثمود بطغواها. Ko samudan ka uye nin saka kuni ngaluntiya uye chike chidenya ngaluntiya aljanna ku ya ngaluntiya tasma ku ya ngaluntiya bitagwaha ni ya dantiya. إذ انبعث أشقاها. Tumana mina ukama kuna ngolo to ko Qudar bin Salif ya do ni jama fanni naloma de kuma Sayyidina Salih ko ka kaba ko yula ay ala dele ala nyame bo fara kuna ulu yere nyana ka fuye boni nyogome fle ala ka kaba ko nyogome do aw kana jibo kadama aw kana jila sawaye nga aben mi domina kolona aw ka kolon to ay wudu laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum. Hakada anaka mindu okoko hakima juliana nyame kikele kaklekele mu meblawe abada atumna min ka kuna kwa ko katumu beka no ya dalenu katumu beka no be yere gantiala katumu beka to ko Qudar bin Salif oko beka to ko ne ba ka daga bo nyome ndala na na kolon ko ni dala shini ne ba fasatige okore mba faga. Naam. فقال لهم رسول الله. ala ka cide salu kuma ناقة الله. ni fle ala ka nyome de وسقياها. ana ka mini do au te jibo ay de aya 20 فكذبوه. ko do anga dome ngalondo فعقروها. we nyame ni fasati ko ya faga.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم Masabai dakenyali kuye mo kelema bo aywa baran inishe bagana dem asingoro dum bagana ke baga mo kelema prokoto dam alim ayu be fanga wanga bidambihim ربهم بذنبهم masabaya be fanga wanga nuka ala soso hake فسواها kubahala kinyofe ولا يخاف عقباها wa ala siranin te baran ko felanya fuita ko fe wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi nya ala kirike aka kirite atere transit tuni subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka har sanya kuma